Ah, Jilba. Manu jara biyawa. Wambia no Jilba. No ni malamo na biyawa. Wallahi Jilba. Kuna jara sangara nga biyawa. Wallahi mbia Jilba. Sawati pomana nga biyawa. Mbia Jilba. Kuna pomana nga biyawa. Wallahi Jilba mbia. Kuna sidi pomana nga biyawa. Wallahi mbia. Pomana nga mi sona kodla ma jara sangara nga. Ba. Pomana nga mi tayro ma jara sangara nga. Wallahi. Pomana nga mi ma yara no jara sangara nga. Wallahi. Jarati boli nyado. Iya jarati boli nyado jara sangara nga. Jara sangaranga. Jarati boli nyado. Madu jara. Ite boli nyado jara sangaranga. Jara kedenget jara sangaranga. Jara kedenget jara sangaranga. Hey Jilba. Ah. Akai. Askay. Ni ke jalapye wari yuko. Ni me kurole chama no la jara sangaranga. Jilba. Namu. Ire benissimo. Hate. Itumbo isiki. Asisa woni. Sisi taki. Okoni. Ho. Jara. Mba. Wa. Rebe. Hate. Dimbaya. Barka. Jilmuso beli. Bashi tula. Jildunga kene. Bashi futula jara. Mba. Wa. Niko ki benissimo. Hate. Dorete. Hate. Ala yo jeliw danga jamana ko yo. Ko glani kama. Sika futula. Hate. Garantirga dimsu di ni. Ndingai. No buramai. Oh, comme so yɛrɛ nana sɔrɔ a ka kan ka denbaya fara ɲɔgɔn kan min bɛ n fɛ k'o f'u ye hakilina min bɛ e yɛrɛ la e tɛna ne ta nin dafa sa wa hatɛ jara a bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ tan de hatɛ foyi jɛni da man di hatɛ jara Kiyatu cɛ wa boya Jeliba ta kɛ cogo ye. O y'a kɛ cogo ye. Jara. Hatɛ. Jara. E tun ye ne wele. Awɔ. Jeliba. Ɔrɔmuso ɲɛlen filɛ. Wa basi foyi t'an na. Basi foyi t'an na. A y'o bisimila. A kɛra o ye. A bɛ basi foyi t'a la. Hatɛ. Jarala ka di sa. Basi tɛ. Ayi Ala kana kɛ basi ye. I bɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ wele ka na. Ayiwa. I y'a faamu. Awɔ. Bɛɛ. Ko ne ko ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan. Awɔ n y'a mɛn. O bɛ kɛ sisan. Ani nisɔndiya caman kɔni. Jara. Jeliba. Hatɛ. Ɲɛ bɛ ne muso fɔlɔ in na. Kabini ne nin furu don la. A ye ko to n ta la. Ba kalama. A ye n bonya. Hatɛ. A ye goloban cɛ. Est-ce que. Ni Ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si t'a dɔn. A ko bɛ to n ta la. Muso fila furu kɔni ye cɛ ma wajibi. O Ala latigɛ don. N'o tɛ. Ne tun bɛ to ne ɲɛ koyi. Hatɛ fɛn bɛ n'a wagati. Jara. Ba. I yɛrɛ min filɛ nin ye. nkalon ma i ye jeli kan. A bɛ kɛ tan de dɛ. N'i y'a mɛn jeliw kana jɔlɔkɔ. Hatɛ. E yɛrɛ de. Nba. Bravo. I y'a kɛnɛ. Bravo. Jeliba. I ni fama. Bravo. Basi tɛ yen. Ne kun taara an ka dugu la o. O de y'a kɛ. O de y'a kɛ. N'i y'a mɛn jeliw kana jɔlɔkɔ. Nin don. Hatɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Bigomaw bila ɲɔgɔn fɛ. Nin. Nin ye ko caman dilan jamana in kɔnɔ dɛ. An b'a ni sɔn. Hatɛ. Ɔrɔmuso ɲalen. Ayiwa. Wɛ. Jeliba. Hatɛ. Nin y'an ka sinɛni kale yan. An ka nin den kɔni. Hatɛ. E yɛrɛ koyi e ma se ka i sigi Burama kɛrɛfɛ fɛn min na. A bɛ bɛn o tɛ kojugu ye. Jeliba. Hatɛ. N'i y'a ye ci bila dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ma. E yɛrɛ bi yan. Hatɛ. Dɔwɛrɛ tɛ. Hatɛ. N terikɛ. N'o ye denmisɛnnin teri ye. Namu. N y'a denmuso ɲini. Hatɛ. N'o ye Bintu ye. Hatɛ. K'a di n denkɛ Burama ma. Sunan ni farida la. Hatɛ. Nakande naganti falen no ye ne tentani falen dota nyumana ne deni binale la dilikanema ne mala wili kuma kanchugu dema muso masirite waribaye muso masirite sanugaye muso masirite lulubaye furu muso masiride wolore. Jelimuso ɲalen i ma denmisɛnnin kuma fɔ nin ye dɛ i y'a bɛɛ de fɔ sisan
Jara. Ba. Ni kuma mɛ. Ni kuma mɛ. Hatɛ. Jeliba. Namu. N'i y'a ye n ko ka du bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Dɔw yɛrɛ tɛ. Hatɛ. N jɛɲɔgɔnkɛ. Hatɛ. N'o ye n terikɛ ye. Hatɛ. N y'o o denmuso de ɲini. Namu. Hatɛ. N'o ye Bintu ye. Hatɛ. N denkɛ Burama ye. Hatɛ. Furu kɔni ye fɛn min ye. Hatɛ. N'i ye muso ɲini furu la. Hatɛ. A bɛ di furucɛ min ma. Hatɛ. O kan k'a don a sogo n'a bolo cɛ. Siga t'o la. Wa o dɔrɔn tɛ dɛ. Hatɛ. A bɛ bɔ du min kɔnɔ ka na. Hatɛ. Ale ni jogo min bɛ bɔ yen ka na. Hatɛ. A kan k'o jogo bila bulonda la. Hatɛ. A bɛ na aw mun fɛ yan. Hatɛ. Aw de b'a jogo kura don a la. Hatɛ. A buramuso wele kun ye k'u sigi. Hatɛ. U ko jogo ɲuman don a la. Hatɛ. U ka den in ta k'a don bolo n'u sugu cɛ. Hatɛ. Ne tɛ foyi ɲini du in kɔnɔ bi ni bɛn tɛ. Hatɛ. Mais bɛnbaliya kɔni fɛngɛ dun. Hey, i dabila ka bɔ ne la. I dabila. Ne b'a fɔ ko ne bɛ kuma la i kɛlɛ ne kumakan sɔsɔ. N t'o fɛ dɛ. Hatɛ. Jara. I y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan. Bintu. I ye Jara mankan mɛn. I nana fɛn min na n'o ye furu ye. Furu tɛ golokiba ye ko n'i sɛgɛnna dɔrɔn n b'a bɔ k'a bila. Furu ye kelen de. I taara k'i di cɛ min ma i k'a faw dɔn i k'a baw dɔn i k'a badenw dɔn i k'a sinjiw dɔn i k'a kabilaw dɔn. I ka kɛ miseli ye i ka kɛ kalalila ye. I kana kɛ lamu ye dɛ. Fɛn min filɛ i kun na nin ye ne o ye mun sɔrɔ ye kɔrɔ de b'a la. A kɔrɔ ye fɛn min i b'a dɔn wa? I sen kotɔ i baw ye nin ta k'a biri i kun na. A kɔrɔ ye fɛn min ye ko n'i nana i cɛ ka so i cɛ mana dɔrɔmɛ min sɔrɔ k'a d'i ma n'a ye 20 de sɔrɔ k'a d'i ma n'a ye 100 de sɔrɔ k'a d'i ma n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ k'a d'i ma o minɛ. O de y'a to nin ye marafɛn de kuma o kuma to i k'a ta i k'a don i kun na n'i hakili jiginna ale la dɔrɔn hakili bɛ jigin bangebagaw ka kuma la. I cɛ min sigilen filɛ kana jɔ a la dɛ. I ka den barikama sɔrɔ ninnu don. I m'a ye fɔlɔ ni denw bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la masaw de b'a fɔ denw ma masamuso a b'a fɔ ko taa kɛlɛkɛyɔrɔ la o y'a sɔrɔ an ka diinɛw tɛ yen dɛ. A b'a fɔ n den ta kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a sɔrɔ n delila k'i fa sɔsɔ n'a sɔrɔ n delila ka ko bɔ i fa ta la n'i taara i ka to yen mais n'o ma kɛ abada n'i taara hali ni marifa kisɛ jiginna ko sankisɛ i ka segin. I cɛ don i k'a minɛ i k'a k'i dɔ ye. Burama i ye fani baw ka kuma mɛn. I muso i k'a k'i dɔ ye. Muso dir'i ma fa ma d'i ma ba ma d'i ma kɔrɔ de b'a la. I ka muso kɛ kelen ye i k'i muso bonya i k'a karama i ɲɛ b'i baw la dɛ i ɲɛ b'i faw la dɛ i ɲɛ b'i kabilaw la dɛ fɔlɔ bɛɛ tun ko ko Burama mais Burama a yɛrɛ bɛna dɔn fɛn jumɛn kama sisan muso in donnen a y'a hakili to ɲɔgɔn na a ka hakili to bangebagaw la a kana jɔ ninnu na dɛ n'i y'a ye bi bi in na an bɛna an sigi k'a bɔ ka hɛrɛ kuma kɛ ninnu de sɔnna koyi ne ninnu kun ma sɔn an kun t'a kɛ dɛ a y'a hakili to ninnu na a ka kɛ kelen ye ayiwa Jara kuma min kɔni tun bɛ ne fɛ o ye nin ye. Jeliba ayiwa ne bɛ fɛ ka kuma Jeliba n'a tɛ k'aw ma baasi ye an filɛ waati min na i ko sisan mɔgɔninfin fɛn min ka di i ye i b'o de ta ka di i ma nka ne kɔni tun bɛ fɛ k'a fɔ n fa ye n'a kun sera k'a to ne yɛrɛ kun ka n diyaɲɛmɔgɔ ɲini k'o furu o de kun ka di ne yɛrɛ. O bila ni y'o fila min da an bɛ fili ɲɔgɔn ma dɛ. Ne yɛrɛ y'o de f'a ye. Hey, nka k'an daminɛ ka bɔ mun na ne ta ye n ka du ye n ta ye n den ye wa n ta ye aw ye ne ko min ka du kɔnɔ o de bɛ kɛ muso in hali n'i taara diɲɛ i taara fo diɲɛ kun na i bɛna muso kelen sɔrɔ ɲɛ yan nɔ ni muso kelen tɛ i bɛ taa ka segin ka na i bɛna nin sɔrɔ yan walahi Burama i bɛna dɔn ko ne ye cɛbakɔrɔ ye i bɛna dɔn ko ne jara cɛbakɔrɔ ye k'ale kumakan sɔsɔ e b'o sɔn ni kuma mun ye. E bi di. Aw bɛna Jara i tɛ la. Bi di masaw bɛɛ la sa Jara. Kini sɔsɔ. E yɛrɛ bɛ bidenw ma ko dɔn sa. E k'anw lamɛn
La ilaha illallah. Jara idilla. Ni ma fa so. Idilla, Ni idilla. demile suso. Ate jara amudo. Jara mawu. Akai. Bon ma fina. Aba famu. Ni muso kelen tɛ. Aba famu. Ni men gon kɛ yan. Kan gon ni bala kɛ. Kan gon farba kɛ yan. Ni ka du kɔnɔ yan. Wallahi ni ma nin den ta ka don sogo ni kolo cɛ. Wallahi I ne tɛ fara diɲɛ hey Jara akai jara. Akai. A famu akai. Anya famu. Ne ni bɛɛ famu ya. N'Ala sɔnna. ni mɔgɔ min kumakan b'i tulo kɔrɔ Jara. wallahi n'o tigi bɛɛ bɛ bɔ ne ka du kɔnɔ Jara. I n'o tigi bɛɛ Jara. hali ne salen kɔfɛ i Jara kile akai. ni ma nin ta hali salen kɔfɛ i kile Akai jara ai kana kan. n'i b'a dɔn ko ko bɛ su la Jara o dusu ka baara ye. O dusu ka baara akai. Jeliba. Akai o dusu ka Jeliba. baara. An bɛna ɲɔgɔn faamuya n'Ala sɔnna. Jeliba. Naamu. Ni Burama man. Ayi Ali. Ni Burama man den ta. An b'a bɔ an ka den masaya la. Pewu. Burama mana bɔ an ka diɲɛlatigɛ la. A tɛ foyi tiɲɛ an ye. A faamuna. Burama bɛ se ka na an sigi an malo kɛnɛ kan. A faamuna. An y'a bɛɛ faamu. A fɔ sɛba bɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ. o tɛ kɛ fiyewu Jara nin bɛɛ fɔ. Burama tɛ nin. I faw lamɛn. I y'a mɛn? I faw lamɛn. I ka baw lamɛn. I y'a faamuya? N'i ye den talen dɔ k'a d'i ma a taara k'a d'i ma jigiya dɔ de kama. Donc kana to a b'a dɔn o jigiya in ka bɔ. I y'a faamuya? N'Ala sɔnna ma ne yɛrɛ ni Burama bɛ tila ka ɲɔgɔn ye. An bɛ tila ka ɲɔgɔn Jara. Jeliba An bɛ tila ka n kɔni bɛ min f'i ye Kate. ni muso kelen tɛ Kate. fiɲɛ tɛ nin na ma ne ka du kɔnɔ nin kɔni bɛ to yan de Nin bɛ to yan. nin ye so genge bɔlɔ de ye ne ka du N kɔnɔ y'a yan faamuya. bɔlɔ de don a tɛ bɔ fiyewu N y'a faamuya. Jeliba anw ni nin fa ka jɛ. N y'a faamuya. Den fa ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye. A y'an kanu cogo min na Ala ka jɔsi t'a dɔn. N y'a faamuya. Den yɛrɛ walahi a bɔra du ɲuman de kɔnɔ. Burama bɛna fɔ k'e bɛna anw sigi an malo kɛnɛ kan. Sinon furu la ɲininkali de tun bɛ kɛ fɔlɔ ko den bɔra du jumɛn kɔnɔ. A bɔra du jumɛn kɔnɔ fɔlɔ o de bɛ lajɛ o. N'i y'o lajɛ ka ban hali n'a sɔrɔ a tigi n'a du ka ɲi hali n'a tigi tiɲɛna a bɛ ɲɛ nka n'a du ma ɲi hali n'a tigi ɲɛna a caman bɛ yen o bɛ tiɲɛ dɛ. Bura faw lamɛn an ka hɛrɛ b'o la i y'a faamuya? I y'a mɛn Jara? n y'a mɛn Jeliba ne bɛ fɛ ka taa baarayɔrɔ la n'a tɛ ka mɔn. Jara a to i k'i fa lamɛn fɔlɔ ni fa ye labilali kɛ an kan ka min kɛ an b'o kɛ. I y'a mɛn? Jara. Burama e kɔni bɛ ne dɔn I bɛ n dɔn I b'a fɔ ko dɔn na tɛgɛrɛ e b'a dɔn I fa ye cɛbakɔrɔ min I bɛ n dɔn ni kumakan sɔrɔli a tɛ ku I si fɛ n kɔni b'a dɔn n'i ma sɔn ne ka fɔta ma I sera I yɛrɛ ye I ka tɔn ka dugu I ka wele ne ma f'i I daminɛ koyi ni ma sabali Jara a ka ɲi Jara dɛ e ye muru mɛn Basuka la n'i ko I ka lasasi bɔ ayi a ma s'o la a ma s'o la I m'a dɔn e b'a fɔ k'e b'anw baro I ka mara I b'i yɛrɛ a ka ɲi tan an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye jigiya min bɛ ale ni fa cɛ b'a dɔn an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye ni fa yɛrɛ min kɛ e yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ don wa Jara lamɛn Jara an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye musow bi yan mankan bɛ cogo dunan de fana sigilen yan lamɛn dunan de fana sigilen yan an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye Jeliba y'a faamu a bɛ se ka wuli ka taa a wuli buramuso don so kɔnɔ a b'i sɔrɔ yen don a b'i sɔrɔ yen don buurɔ a b'i sɔrɔ yen a bɛ faamu na o denmisɛnw walahi ni Burama ma sɔn denni na ni ma mugu ci Burama la ka mugu ci yɛrɛ la ka n'o kɛ dɛ an jigiya o de fana ye a kan'o kɛ abada a b'a faamu denmisɛnninw don n'Ala sɔnna ma an bɛ segin an bɛ kuma n'a ye surtout cɛ tɛ yan cɛ tɛ a b'a faamu e bɛ tila ka Burama gɛn ka bɔ yan muso in kɔrɔ yan ayi kɔni a kɔni filɛ sa o ne kɔni ta fa ye ne ye ta fa ye Jeliba a bɛ bɛn sa a bɛ bɛn I wele I nakun diyara n ye wa I bɛn n'i sen ma ni ne kun don wala I bɛ tiɲɛni baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye n y'a f'i ye cogo min na a to ten dɛ kɛra fɛn bɔ t'a la dɛ ni fɛn bɛɛ bɛ a kɛra wagati o wagati Jara Sangaraka ayiwa an tigɛlen t'i la o an ma tigɛ i la abada Jara parce que Jara Sangaraka ala ne ka du kɔnɔ yan nɔ ala ne denkɛ a ka ɲi
kɛra cogo di? E bɔtɔ kɔnɔ. O kuma e tɛ ne la. Ne dun mago b'e la dɛ. Et pourtant ne dun presselen don dɛ. Ci jumɛn don? Ale to i bisi a tɛna mɛn ala sɔn. Ne presselen don dɛ depuis sisan. Kana. Sani ŋa kuma daminɛ i bɛ yafa deli fɛ ne ye don i kasi. Hali k'i teliya quoi. Fakɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ sisan an bɛɛ y'a mɛn. Furu tɛ don kelen ko ye. A tun ka di ne ye i k'a lajɛ cogo bɛɛ la. Walasa an bɛ se ka min kɛ walasa furu in ka se ka sigi sen kan. Ala. O kuma dɔrɔn de b'i bolo. Mɔsɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den wɔrɔ dɛ. N'i y'a ye ninnu e ta ka na di ne ma u y'a dabɔ ne tɔɔrɔli dɔrɔn de kama o. I bɛ se ka mɔgɔ ta ka na di mɔgɔ ma cogo di mɔgɔ min man di ye. Ne t'e dɔn ne n'e ma deli ka ɲɔgɔn ye i man di n ye. Ne bɛ se k'e ta k'e kɛ n furumuso cogo di ko i bɛ se ka den barikama sɔrɔ o kɔnɔna la. Ni kuma t'i bolo a fɔ ne ɲɛna ne presselen don ne bɛna taa. A kɔni tun ka di ne ye k'a lajɛ. An bangebaga ninnu ka jɛ yɛrɛ dɔrɔn kama. An kan k'an seko bɛɛ kɛ walasa furu in ka se ka sabati. I ka ci banna. O de tun bɛ ne fɛ. Ayiwa voilà depuis sisan n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna à partir d'aujourd'hui i b'a bila i kunna k'a fɔ ne bangebaaw de y'i ta ka na k'i di ne ma u m'i di ne ma dɛ u y'i ta k'i bila so kɔnɔ de i tɛ ne kunsigi la depuis sisan i b'o ta i b'o bila i kunna n ka di n ye n bɛ bɔ cogo min ka di n ye n bɛ don cogo min ka di n ye wa n tɛ fɛ k'a mɛn k'i y'a fɔ n bangebaa ye ou i y'a fɔ tan ne fa ye kelen de ye nin kɛra la ou i ye nin bɔ tan ni n y'a mɛn ni min bɔr'o la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye bon ne taara. Ma chérie, on a notre demande bien. Ne fɛ ka mun? Ne fɛ ka mun don an na mun bɛ la i ɲɛ kun bɛ ne la dɛ. Foyi tɛ yen. N bɛ ka miiri so de la dɛ. Kuma de ɲɛnafin bɛ. Mɔgɔ ɲɛnafin bɛ la wa? Kelen kelen mɔgɔ ɲɛnafin bɛ la. Wuli ka taa ne ka tile labɔ ɲɛnabɔ fɔlɔ. Den tiɲɛni. An ka taa an ka tile labɔ ɲɛnabɔ. Kɔngɔ bɛ na. Ni yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye ni ne kumana so in kɔnɔ yan dɔrɔn ko ne de ye buramuso jugu ye ko ne de ka kuma ka ca mais bi kɔni n bɛ fu siri a dan na a kɔɲɔmusonin tɛ a bɛ na n sɔrɔ yan. Sanaden ka furu. N ka furalan bila ka b'i bolo n ka furalan bila n'a sɔrɔ e buramuso de tun bɛ ga la ni ɛri tun bɛ kɛ ka e sɔrɔ yen nɔ ka sɔrɔ i ma se yan parce que ko ne de mi i cɛ wolo ça fait ne bɛ baara kɛ e bɛ bɔ ka kɛ yaala ye. A tɛ se ka bɔ yen. Aw fila bɛɛ de ye ne buramuso ye. I buramuso tɛ yen i buramuso tɛ yen n tɔgɔ bila i buramuso tɛ yen dɛ i buramuso tɛ yen bi i buramuso tɛ yen sini. Mais n ye nin faamuya i nɛ minɛ n ye nin faamuya koyi ne b'a dɔn e furukun de tun ye ka na an ka so in ci n dɔgɔnin tɛ se walahi i tɛ se a ye tɛmɛ ka bɔ n ka yɔrɔ furan. Mais maman e bɛ nin kɛ ka da mun de kan han nin kɔrɔ o. Mama ye kuma min fɔ e kɔni tɛ kasi la o dɔrɔn na nin ta tiɲɛna ɲɛji bɛ e kunna walayi. Fifi e yɛrɛ ka nin lajɛ sokɔnɔna man di kɛnɛmala man di ne ye mun kelen kɛ yan nɔ min ka jugu. Kana ninnu si jate o bɛɛ to yen nɔ ne yɛrɛ b'i dɛmɛ k'i ka baaramisɛnnin kɛ n'a ka taa. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɛma. E bɛ k'i ta fɔ. Ne yɛrɛ kɔni ne ma se ka foyi faamu. Cɛ sɔrɔ i b'o fɔ ko fɛn dɔ de tun bɛ ne kan min bɛ k'an empêcher ka sunɔgɔ. N dalen don mais n tɛ ka se k'an ɲɛ tugun.
Ah? Ne ma bonheur ni a be ni ka tele fila bɔ san n'o ye la. Kɔɲɔ ka kura ni cɛ yɛrɛ cɛ fɔ k'i bɔrɔ. Ne cɛ bɔtɔ ye sa dɛ. N ko fɛn in sera a kɔrɔ non cɛ kɔɲɔmuso in selen don i kɔrɔ dɛ. O diyagoya sa. Walisa a fɔ subagamuso min bɛ nin k'an faga a bɛ kasi la o kasi i b'a fɔ ko den fitinin. Ka kasi fana wa. Ne t'a dɔn nin ye mɔgɔ sugu min ye o. E kan bɛ jɔn ma fɔ. Subagamuso min bɛ n bolo so kɔnɔ yen ko kɔɲɔmuso dama ye. A ka kɔɲɔ a kɔni tɛ kɔɲɔmuso ma ko ye subaga ye. Bon i b'a dɔn han ne tun bɛ fɛ ka fɛn in fɔ parce que problème dɔ bɛ yen nɔ diɲɛlatigɛ la n'i y'i teri a la f'i k'a fɔ depuis ne ye nin ye ne ma sɔn nin ye quoi parce que muso dafurukun mana bonya ka fɛn funfun cogo i b'a sɔrɔ o tɛ foyi ban kasi kɔ subaga baara dɔrɔn cɛ n'i bɛ solution ɲini k'i ni jeliba ka ɲɔgɔn ye i ka kuma jeliba k'a fɔ a ka taa kuma lɛgise fɛ lɛgise k'a jateminɛ k'i ka nin bo yen quoi k'i to yen i yɛrɛ ɲɛnata dɔ ta voilà sinon nin b'i faga walayi i ka vie jabɔ i ma foyi foyi u bɛ taa muso ta ka na d'i ma ten ko ça c'est pas non i b'a dɔn quoi walayi bilayi ne yɛrɛ sɔɔni ne bɛ nin ka du to ninnu bolo quoi walayi bilayi non oui si n'a sɔrɔ k'a kɛra muso ye muso barikama ye fɛn o bɛ faamu jo bɛrɛ mais fo nin bɛrɛ sabali Mamadu sabali ko jumɛn bɛ yan i bɛ ka kuma min fɔ nin ye nin tɛ kuma ɲɛnama yɛrɛ ye nin man ka bɔ e da yɛrɛ e yɛrɛ ka kuma fɔta man ka kɛ nin ye bon ne kan ka mun de fɔ sisan ne ka kuma fɔta tɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko maakɔrɔ de bɛ fɛn fin jenilen don o tun ye kunun ye dɛ an sisan denmisɛnninw anw hakili la k'an bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ an masaw kan kɔlɔlɔ fɛn fɛn b'an kan bi o y'o ye n bɛ ka min f'i ye e bɛ ka min fɔ ko non a ka jɛ ye muso ta a fa kun b'an ka muso ta ka d'a ma dɛ i b'a dɔn ko jɛ ye muso ta bɛɛ tɛ laban ta ye yan furu caman bɛ yen bi an denmisɛnninw de bɛ taa ka taa muso ta k'a taa k'an ɲɛnamuso don k'a ta ko cɛɲɛ k'a ta dɔrɔn ko a ka d'an ye an bɛ na n'a ye furu tɛ bɔ tɛnɛn ka tarata sɔrɔ i ye furu o furu mɛlɛ si la i bɛ taa sɔrɔ an masaw de y'o furu si e fa taara ta k'a d'i ma kun na e t'o dɔn ni mɔgɔkɔrɔbaw bɛ muso ta k'a d'i ma u b'a lajɛ de den yɛrɛ a bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ yala du in du ɲuman don wa u lamɔlen don wa maa sɛbɛw don wa fo ka taa e kɔni tɛ n'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ko i fa bɛ taa mɔgɔlankolon ta ka n'o d'i ma e kɔni tɛ sɔn i t'o fɔ i b'a kalama k'an bɛ gɛrɛ de la est ce que an bɛ misiri la bura ne yɛrɛ dabali ma ban Mamadu ka nin ko in na bi yan Mamadu yɛrɛ bɛ cɛ ye tiɲɛ de o Mamadu ni gɛrɛ baro bɛ an ka gɛrɛ baro ɲɔgɔn na sa fɛn dɔw bɛ yen quoi komi a tɛ ka k'e la e tɛna faamu a banna parce que u m'a ta ka d'e ma mɔgɔ sugu min don e t'a dɔn e n'a tɛ ɲɔgɔn kan o de kama e bɛ nin kuma fɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne bɛ nin dennin dɔn ne kɔni ma foyi ye na ko ye juguman ye m'a fɔ non mɔgɔ bɛ se ka changer mais ne kɔni ma foyi ye na ko ye juguman ye a bɛ bɛɛ bonya bɛɛ b'a dɔn sigida la bɛɛ b'a dɔn ko nin ye mɔgɔ maralen ye bɛrɛ nin tɛ ka kɔnɔsutɔmankanw dɔ i kun na ko nin to ye nin kɛ tan nin filɛ nin ye nin ma foyi furu fɔlɔ nin tɛ foyi dɔn musoko la n'a b'a dɔn ka tɛmɛ nin k'i poussé k'i kɛ fu ka ye walahi mɔgɔ min man n'i poussé k'i ka nin muso bila bamananw ka kuma don n'i ye ɲɛgɛnɛkɛla bila i bɛ t'i ɲun bɔgɔla de la o kelen don a b'i bolo yen ne bɛ ka n ta f'i ye dɛ ne ka foyi t'a la ne yɛrɛ nana n ko bɛna gɛrɛ na pour que n ka se ka n kunkolo lafiya dɔɔni n'o fana bɛ ka kɛ tɔɔrɔ ye ne ma quoi jo bɛrɛ i b'a dɔn ne bɛ n yɛrɛ ta quoi d'accord bura an b'a kɛ ten je suis obligé n bɛ taa so kɔnɔ ten quoi n bɛ taa n sigi awɔ taa parce que fɛn dɔw bɛ yen ça c'est pas joli pour moi a kɔni a ka kasi in dabila o de ka ɲi cɛ Mamadu degun bɛ cɛ kan i bɔnda la degun bɛ cɛ kan cogo di ni degun b'a kan ne bolo n'a nana a ka degun ɲɛfɔ e kan ka kuma sɔrɔ kuma min ye kuma ɲɛnama ye mais nin tɛ kuma ɲɛnama ye non e ye kuma min fɔ nin t'i ka kuma fɔta ye sa sabali sa e bɛ se k'a fɔ cogo di ko wayi ko depuis e y'o muso ye o dafurugunin bɛ cogo dɔ la dɛ muso teri jugu ou bien nin bɛ tan tɔ dɛ est ce que e yɛrɛ ka kuma fɔta ye nin ye i terikɛ de ye nin ye est ce que e kan ka nin fɔ ne bolo an b'a a faw de y'a ta k'a d'a ma e t'a dɔn o y'a ta kun min na k'a d'a ma e tɛ muso dɔn i tɛ foyi dɔn a la i b'a fɔ mun na furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ kiri e b'o tigɛ cogo di ni mɔgɔ furu tɛ fɛn dennin ye dɛ mɔgɔ bɛ furu sa
wallahi ite ma mɔgɔ ɲɛnama ye ni furu ɲɔgɔnmaw nana u ka kuma f'i ye n'i tɛ se ka fɔ kɛ u bɛ se ka bɛn cogo min n'i tɛ se k'o kuma fɔ i t'a bɔ a la mais k'a kɛ nin bɛ tan tɔ i sigi wallahi i bɛ muso furu don dɔ bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ jɔ ne ka taa n da ka sunɔgɔ. nin tɛ kabako ye cɛ den ka dɔ k'o la yen nɔ a bɛɛ n'ala cɛ degunnen don muso min b'a bolo bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi cɛ bura n bɛna min f'i ɲɛna nin bila dɛ walayi e ka bijou yɛrɛ e ma dɔn bijou ka ɲi han ne yɛrɛ b'i dɛmɛ a bɛ bijou ko ɲɛnabɔ nin bila walayi an bɛ bijou ɲɛnabɔ ne yɛrɛ b'i dɛmɛ a ko la bijou ko bɛ gérer a banna ne sigi ka Mamadu lamɛn ko wayi ko a bɛ tan tɔ dɛ furu bɛ yan fɛ dɛ furu bɛ lawurusi la dɛ a bɛ tan cɛ o k'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ka di ye n'a man di ye barika t'a la hali aw tɛ den barikaman sɔrɔ an ɲɛ tɛ kow la bura kana Mamadu lamɛn a bila ne yɛrɛ b'i dɛmɛ walayi e ma dɔn bijou ye ko ɲɛnama de ne ye bijou ta dɔrɔn i lafiyara n t'a dɔn i bɛ bijou to yen k'i bɛ t'i bala nin na cogoya min na a mɔgɔw ka don k'i da. Oui. Qui c'est la monnaie? C'est la monnaie. Ne m'en prenez la monnaie. Elle est l'offre de waouh et le boulot. Oui, oui, oui. Il n'a pas de monnaie. Ah? Elle va me la monnaie. Nega dia ka magana sila. Hey, muna kira. Muna. Apa ni mana ni? Ibu mana dia bukan muna? Muna kira. Ayah bukan. Bukan muna. Ni bukan lagi. Ani ke baba. Amun kira. Cara deh. Ada baga makabuah kan. Itu dia ayah bukan. Ayah kau dah. Itu sama dia. Itu kau jangan boleh jauh. Kita saya ali tiap punya cakap ni mana? Itu ni kamu. Itu ni kamu. Itu ni. Ada ni kamu. Lu apa? Kamu. Ha? Ha? Mungkin kala. Boleh. Itu ni kamu nak lari. Semua tu. Ini semua. Nak kalau kamu ni kena kalau nak pergi, kita nak ada semua kata nak uji ke. Ada koyan. Semua terjauh lagi. Semua jauh. Kamu ni nak lalu nak du faral le kamu ni nak lalu nak du faral kamu. Ini tak nak tu tu. Boleh. Boleh. Jangan di. Ini yang suruh. Ada tu cila le. Ini bah. Ada tu cila le. Mulang kulu. Ikapeu. Do solo. Asal kita pun dia kalau tu. Do solo. Hey. Ini tak bukan family boy dia lah cakap. Cakap boy.
I b'a dɔn ne ma fɛn dɔ de faamu quoi dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɛ ka ne kɔni muso in kama n'i donna yan fɛ dɔ b'a ta fɔ yan fɛ n'i taara yan fɛ dɔ b'a ta fɔ ne ma se ka foyi de faamu nka ne bɛ fɛ k'e yɛrɛ hakilina de dɔn e hakilina ye min ye ne bɛ baara kɛ n'o de ye parce que ne ye n ka fɛn bɛɛ kɛ e de bolo donc ne bɛ fɛ k'e hakilina de dɔn e hakilina yɛrɛ ye jumɛn ye muso in ta Burama e yɛrɛ ɲɛ b'a la hali ne ni e fa tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bilen ala ni ne muso ko in y'a sababu ye yɔrɔ i ba kɔni tɛ o yɛrɛ kɔni ye ne n'o ta tɔ kɛra de sa ani sɔgɔma ani ɲaguma banna foyi tɛ ne n'o cɛ bilen mais ko in dun filɛ a bɛ cogo min na ne fana tɛna se ka e ye k'e to yen o cogoya de la dɛ tiɲɛ don ne m'e wolo mais ne den ye ka su ko fo ka dugu jɛ ne bɛ se k'i dɛmɛ cogo o cogo la n bɛ n jija o cogoya bɛɛ la pour que ka se k'i dɛmɛ ni muso in furula e fa de y'a ɲini ka d'i ma a man di e ye o a man di ne yɛrɛ fana ye mais an bɛɛ bɛ ale de kɔ o tɛ yan mais n'a man di ye baasi foyi t'a la mun ka di ye kɛ ne yɛrɛ bɛ se k'i dɛmɛ o ko la e kɔni ka ne n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na dɔrɔn i k'o tɔ to ne ma ne n'i fa b'o kuma kɛ ne yɛrɛ bɛ n jija cogo bɛɛ la ka se k'i dɛmɛ o ko la problème t'a la sinon muso in ka ko nege foyi de tɛ ne la n'i y'a fɔra ko muso yɛrɛ ye o ye su fara tile kan i bɛ kasi dɔrɔn tiɲɛna o ye tere juguya taamasiyɛn ye mɔgɔ si t'o fɛ walayi depuis ni ne ye muso in ni don min na kɛ ne y'a fɔ ne ye n den k'a kuma nin fɔ mais komi ne ka kuma lamɛnni tɛ so in kɔnɔ yan nɔ ko kɛra ten sinon depuis ni ne y'a ye dɔrɔn ne y'a dɔn ko a tere man ɲi kosɛbɛ e ɲɛ t'a la n'a bɛ tagama e t'a ye wa muso o muso a ye a bɛ kasi de la kɛ a cɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ donc problème t'a la mais ne ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan komi ale ye fɛn de don ale kɔni ye mɔgɔ sɛbɛ ye mɔgɔ ɲɛnama don an ye ɲɔgɔn dɔn a mɛnna a bɛ ko to n ta la ne yɛrɛ bɛ ko to a ta la n bɛna a ni ɲɛ yira ɲɔgɔn na komi aw yɛrɛ fana bɛ fɛn caman dɔn ka tɛmɛ an kan donc i fana b'a ka kow taabolo lajɛ n'a fana ka kow diyara i ye problème t'a la an b'o ɲini de hali n'u ko ko nin tɛ bɔ an b'o kɛ filanan ye baasi foyi t'a la e kɔni k'i jija dɔrɔn i ka ne n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na i k'a tɔ to ne yɛrɛ ma n'ala sɔnna n b'i dɛmɛ o ko la inchallah n ka taa baarayɔrɔ la ala ka tile hɛrɛ o fɛ ala ka garijɛgɛw fɔ ka segin ni ɲuman ye Bijou. Ça va? Quand vous étiez? Tu as vu tantôt? Eh, wallah, tu as avec tout. Quand là tantôt? Non, ami blasa. Eh, am se ke bla. Dobere. E baro bro fene ni gelede. Ah. Ka muso furu ali ka fonya na. Bon, Bijou ibaro. Ni na afiene te dala de muso mu dira burama. Bura yɛrɛ ka janya muso tɛ o. Bura fa de tara ni ta ka ni sinsin bura kun jago yala. Muso yɛrɛ cɛman yɛrɛ cɛ an bɛ fɛ sa. Jobere le sa kabina na nege kana na nege sa. Ni furu ye. Ne keli ma ko ɲene tɔrɔ. Ha? Bero ko ne jɛra bura ko ne bura ka numéro bɛɛ de kun. Bijou kano kɛ. Kana sika n'a ka numéro bɛɛ de kun. Non, ayi kano kɛ. E ma dɔn ni tɛ kɛ sa? San joli an bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu e ka ne to yen nɔ ka tila ka taa mɔgɔ wɛrɛ furu? Ale bura tɛ sa. Ay bura tɛ cogo dɔ la dɔ jara yɛrɛ. Ayi bura segu t'a la. Mina ne ba muso in bɛna labila yɛrɛ. E awore kana nege sa. Nga kelen dege wa an bɛ de fɛ. E an ka sunya ni farda de. An bɛna bura bɛna fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ an yɛrɛ kan ka tila an bɛ taa jeliba fɛ yen nɔ ne ni bura an bɛ taa kuma jeliba fɛ. Jeliba ka kuma bura fa fɛ. Awɔ fɛrɛ ka kɛ muso in ka taga u ka so. Jobere kana na ne nege dɛ i tɛ ka kuma fɔ ka nugu saba Jobere. Jɔ sa ne bɛ bura wele sisan nɔ i yɛrɛ b'a ye. Ok. Jobere. Cɛ la tɛgɛ ta. Bijou e kɔni e b'a dɔn an tɛ se ka taa e kɔ sa. Oya allo bura. Ça va? Cɛ wallahi ni Bijou de ye ɲɔgɔn ye sisan. Ok n'a bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ. D'accord n b'a passer ma sisan. An bi. Allo? Oui, ça va yɛrɛ don. Ka jumɛn b'i da? E de ne bila ne bɛ se k'e bila cogo jumɛn na?
kɔni b'a dɔn dugu kɔni ka dɔgɔ sa i ye fɛn o fɛn kɛ ne bɔra bɛɛ kalama hali ni ma fɛn fɔ ne ye tuguni i m'a ye n'i ka numéro bloqué yan basi tɛ ni ko ten tɔ i kɔni bɛ k'a fɔ k'a jasa o awɔ n y'a mɛn awɔ sɔɔni dɔrɔn awɔ n bɛ n'i pase awɔ. Voilà, d'accord, bro. Donc, on va marketing. Ok. Bijou. Voilà, ne b'a f'i ɲɛna. Bura bɛ de fɛ. Ka n'i da ka miiri n'o ye yɛrɛ o to yen nɔ o banna quoi. I y'a mɛn wa? Problème t'a la, jo bɛrɛ. K'aw bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔnin min na k'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen. K'an bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na? Problème t'a la. O ye komi o ye ko telima ye dɛ. Voilà. Voilà, m'a kɛ ten tɔ. D'accord, k'a mɛn. Awɔ. Donc, a tɛ ɲina k'e ka subaya n'i ka fɛn ninnu bɛna se ka ne sɔrɔ quoi. Mun na tan tɔ? Ka fura kɛ dumuni na i bɛ fura k'i ka dumuni la ka na di ne ma donc ka ne faga sa k'i yɛrɛ sɔrɔ quoi. Ni ne ye nin dun ni ne ye nin dun n falen don. Mimi. Mimi. Naam. Nane. Burai bane. Ça va? Ça va. Ah madame. Nyama le ka fɛn dɔ ɲini ka diya n ko dun kɔngɔba de bɛ na walayi. Bura tɔgɔ de tɛ dumuni yan. Ni mɔgɔ fɛnɛ y'i ci taa ci la sa. Burage, i bɛna taa dumuni min san ni nin wari in ye. O wari di an ka madamu ma sufɛ a bɛ surafana dilan n'o ye. Mimi, i bɛ taa n ka dumuni san wa i tɛ taa n ka dumuni san? Bura o tɛ wari lacɛ yan, n tɛ tilela yan. An ka dumuni kɛ dɔrɔn o la sufɛ surafana bɛ dilan ni nin ye. E bɛna taa mun dumuni wɛrɛ san? E ni Ala cɛ, donc ne fagali nege de b'i la. E bɛ fɛ nin ka ne faga k'a yɛrɛ sɔrɔ a kan. A bɛ min nɔfɛ e bɛ fɛ a k'o kɛ n na. Bura, wallahi a ma foyi k'i la. Foyi den kelen a ma k'i la. Nin dumuni in tobi yɔrɔ la ne yɛrɛ kun sigilen bɛ yen. Ne bɛna sɔn fura ka k'e kɔnɔ ne ka tila ka na sigi k'e yɛrɛ b'o dun wa? Bura sabali sa. Bon, ne bɛ min ɲini i fɛ. Pour que ne yɛrɛ ka se ka hali maga i ka dumuni tasa nin na. A fɔ ko subagamuso nin ka bɔ kɔ. Bura, subaga yan tu yen nɔ. Ma ni bato sɔrɔ ma. Ka subaga ta ka di Bura ma. Mimi, ne bɛ na kɛnɛ ma. E fɛnɛ tɛ k'a fɔ quoi. I b'a dɔn ni muso nin yɛrɛ de filɛ nin ye quoi. Ni tile kelen ma deli ka diya ne ye. Ne tɛ nin fan si de fɛ. Bura, Ala ko tiɲɛ a fɔ n t'a fɛ nka subaga don walima a bɛ ka fura kɛ n kɔnɔ. Bura, nin ma diɲɛ fɛn foyi kɛ nin dumuni na. Bura sabali sa. E t'a dɔn ni muso ninnu ka a bɛ fɛ ka min kɛ quoi. E t'a dɔn a kariyalen don ka fɛn o fɛn kɛ. Ninnu filɛ nin ye quoi. Ninnu kariyalen don ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de kɛ. Bura, ne ni tun bɛ fɛn k'e la. Depuis san'a ka don e ka furu la, a tun bɛ fɛn dɔ kɛ e la i kana se ka ban a la. Bura, a fɔ e tigɛra Mali ba la. Olu bɛ sɔn ka muso jugu ta k'o di e ma ko fɔ e k'o furu. Mɔgɔ somɔgɔ tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'i kɔrɔ dɛ. N'i y'a ye Mali ba jɛra ka ni muso in ta ka d'i ma, u b'a dɔn wa u b'a dɔn a bɔra du min kɔnɔ. Depuis muso in nana a ta tɛ se mɔgɔ ma. Nka don o don Bura e bɛ ɲɛji da ni muso in ɲɛ la.
Bura sabali sa a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔmuso de b'i yɛrɛ bolo an bɛ furu ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e t'o dɔn anw bɛna bɛn ni cɛla sugu o sugu ye e t'o dɔn n'anw taara fɔ ni anw fana cɛw ye nin kan na e bɛ se ka taa kuma tu sa furu la ye ale yɛrɛ balimakɛw tun t'a dɔn k'a bɛna bɛn ni nin furu sugu ye mɔgɔ ladamu mɔgɔw tɛ kelen ye e ladamunen don cogo min na est ce que nin bɛ ten wa e t'a dɔn n ka ne de bɛ si nin bɛ siw ban kasi la ne kun Bura a bɛ kasi kɛ n'ale bɔra a somɔgɔw kɔrɔ k'a b'a balimaw bɛɛ la ka na furu la i nana furu la mɔgɔ min kama o yɛrɛ tɛ k'a diya i la yɛrɛ n'a ma fɔ k'i ye subaga ye bi a b'a fɔ k'i nana fagali ye kama n'a ma kasi e bɛ fɛ a ka yɛlɛ de ya Bura sabali sa mɔgɔninfin i bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn e t'a kalama pour que ne ka nin dumuni kɛ fo n'i yɛrɛ y'a nɛnɛ fɔlɔ sinon ne tɛ nin dumuni b'a dɔn aw t'a dɔn quoi wallahi a ye denmisɛnninw de ye aw t'a dɔn min b'a la aw ye denmisɛnnin aw t'a dɔn ninnu bɛ min kɛ nin dumuni mɔdɛli ninnu wa ni e ka fɛn yɛrɛ tɛ wallahi ne tun tɛ nin dun a kɛ ne kama dumuni na kɛ nka Bura ne b'i deli k'a kɛ Ala ni kira kama i ka sabali ten tɔ den to yen nɔ a ka se k'a ka furu kɛ sabali yɛrɛ de a dɔn k'a bɔra a fana ba de kɔrɔ ka na ka du kɔnɔ wa n'an bɛɛ de kɛra kelen ne yɛrɛ de tɛ nin fɛ ne bi t'a fɛ ne sini t'a fɛ e dun fana bɛ ka tugu denni min nɔfɛ k'i b'o fɛ o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e b'o dɔn e b'o dɔn kana nin fɔ Bijou ma dɛ wa Bura n'i ma sabali Bijou ko in a bɛ lakali da wɛrɛ la ne fɛ n'an bɛ baro de la ne t'a dɔn ko Bijou ko man di Bijou de bɛna sigi du nin kɔnɔ yan Bijou de bɛ kɛ ne furumuso ye du nin kɔnɔ yan Bura ne hakili la ne nana kuma i fɛ de k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na komi i ye kuma tiɲɛ ne b'a dɔn n bɛna min kɛ i b'a dɔn denmisɛnnin ninnu quoi u fɛ k'u ka kɛ u tɛ foyi dɔn diɲɛlatigɛ la fɔlɔ e kɔrɔ de ne ye ne bɛ min dɔn e t'o dɔn Bijou bɛ min kɛ ne ye e b'a dɔn ma i y'a ye Bura bɛ ka min kɛ mun kɛra tuguni ma don o don muso mana tobili kɛ Bura b'a fɔ k'u bɛ ka subagaya k'ale la Bura kɛlen don ka denni tɔɔrɔ o tuma Bura t'a dɔn k'anw yɛrɛ ye muso de ye k'an bɛ taa cɛlasigi de la n'anw taara ne mɔgɔ wɛrɛ ye nin k'anw na don ale bɛ se ka taa kuma walahi a kɛlen don ka denni tɔɔrɔ dɛ ma ɲama i k'a wele ka di yan ma n'a nana ko bɔ nin na dɛ n bɛ ko bɔ a la e n'Ala ni kira cɛ denni tɛ waliden de ye a wele ka di yan sa nin bɛɛ ye de dimi sa a kelen tɛ k'aw kelen tɔɔrɔ koyi nin ko in kelen bɛ k'an bɛɛ de tɔɔrɔ mais an b'a kɛ cogo di Bura maa bɛ k'i wele ne t'a dɔn a taara fɛn o fɛn fɔ n b'a ye tuguni wa ni sɔgɔma tɛmɛ i ka sigilen ta i ka n'i sigi ne mago b'i la e mago bɛ ne la Burama ne ko Ala de bɛna jigin ka kuma e fɛ Burama e bɛ fɛ an ka mun de kɛ Burama ni e min mako don nin den na a fɔ an ka se ka se an ka dugu la tuguni e bɛ fɛ k'an faga ni malo de ye wa e bɛ fɛ k'anw ka du i bɛ fɛ k'a danbe bɔ a la de Burama i t'i miiri ka ne lajɛ i t'i lajɛ
i ka den to den mako to a ye mun k'i la mɛlɛkɛni ma foyi k'i la ka nin siri k'a da kunna Burama furu ma dabɔ kama furu ma fɔlen la dɛ Burama sabali sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ furu bɛ lajɛ danbe kunda di nin den ye danbetigi de mun i tɛ den lajɛ dɛ i ka ne yɛrɛ lajɛ Burama i tɛ ne lajɛ k'i fa lajɛ wa i kana an namaloya Burama ma ne ka kuma fɔ sisan ne fana bɛ fɛ k'e ɲininka kumakan kelen na fɔlɔ adamadenya ani sisan adamadenya est-ce que kelen don n'i y'a tiɲɛ a tɛ kɛ kelen ye kɛ nka n'a ɲɛna a bɛ kɛ kelen foyi ma don adamadenya ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ tila k'i sigi k'i b'o fɔ ne ɲɛna wa et puis ne bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ f'aw ka dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ min ka di mɔgɔ min ye a y'a to olu ka furu quoi nkalon an filɛ ni waati min na i ko sisan bɛɛ n'i diya ye mɔgɔ de don e mɔgɔ man di ye e bɛ se k'a fɔ k'e b'o ta k'e b'o furu cogo di est-ce que nafa b'o furu la vraiment ne jaabi tɔgɔ y'e bolo ne m'i jaabi dɛ ni ne jaabi tɔgɔ de y'e bolo ko mɔgɔ min ka di e ye e bi n'i sigi k'i ka diya ye ko kuma de fɔ ne ɲɛna han Burama n dɔgɔnin n'a to n'i kɔrɔ don min na walahi wuli ka bɔ n kɔrɔ wuli ne tɛ fɛ k'e ye ɲɛna yɛrɛ wuli ka bɔ n kɔrɔ ko fila de don e bɛ nin du in bila walima ne bɛ du bila e ye o ko fila de don o ko de don i b'i ɲɛna ta o fila la ne bɛ du in bila e Burama sababu la n bɛ du bila pepe ne bɛ taa n kunfɛ ni Ala ye min kɛ o ka ɲi la hawla e ko diyaɲɛ furu bɔra danbe la Burama la e kana sigi ne kɔrɔ ko diyaɲɛ furu jɔn tantɔ non ale ye tɛ ne tigɛ dɔn tigɛ dɔn e ma kɛ mɔgɔ lankolon ya ka ɲɛ de ko to wari ko ka ɲi Bura ha kɔɲɔkɛ mondial bon yɔrɔ ni ne ko n bɛna baro la e fɛ dɔrɔn i bɛ n ka baro cɛ n tɛ ka baro cɛ ne bɛ tɛ kɔɲɔkɛ dɛ o tuma fɛn m'a bɛɛ expliqué a jo bɛrɛ m'a bɛɛ ni jo bɛrɛ y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna nka o bɛ ne bali k'a f'i ma ko kɔɲɔkɛ ya i fɛnɛ sa yɔrɔ ye ni mɔgɔ famaden ma cogo cogo i b'i cogoya a bɛ kɛ cogo jumɛn na ka ɲɛ de ko bɛ wari cɛ foyi cɛ i fari ni jɛlen don dɛ donc ne tile fila dɔrɔn k'e changer sa kuma mais non tɛ changer e ma ne bila non ma sɔn sa bi sabula ne bila e ne bila o mais bijou kɔni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen dɛ ayi non an ka kuma bɛɛ fɔ k'a ban sisan parce que ne yɛrɛ b'a dɔn ne b'e fɛ ka se degré min na n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen dɔrɔn donc ne bɛ n yɛrɛ faga si kelen ayi ka n'i yɛrɛ faga a ma s'o ma mɔgɔ si tɛ yen nɔ e kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ sinon ka jɛ ne bɛ dimi dɛ kana dimi sa mɔgɔ sɔn ka dimi ka bibe kɔrɔ ka ɲɛ ye ko bɛ to wari ouais ça va ne yɛrɛ dun a kɛra fama ye dɛ ko ɲɛna dɛ kunkolo ɲɛna i ka kunkolo ɲɛna bɛ se ka a bɛ se dɛ n terimuso de don ale bɛ ne kunkolo dilan kuma bɛɛ cɛ o kuma tɛna ɲɔgɔn ye su i b'a dɔn i ne fama ka sɔrɔti ma an famana ka bɔ an tɛ taa restaurant na tuguni ne yɛrɛ bɛ so kɔnɔ ten i b'a fɔ ko so parilan quoi mais ni fɛnɛ muso furu ko bɛ yɛlɛma kuma dɔ la de o cɛ bijou kana na ka baro tiɲɛ sa n sɔn jalen don n ko n bɛna n lafiya e kɛrɛfɛ i fɛnɛ bɛ toujours i bɛ ka to ka baro min cɛ kɔɲɔ to i sa problème t'a la sa an bɛna taa restaurant na o bɛ yen restaurant jumɛn ka di e fili la ne kɔni bɛ fɛ an ka taa yala an ka baro dumaniw kɛ ne y'a dɔn n tɛ famana sa ni an taara baro kɛ ka yala yala min kɛ ka kɛ cɛ i fɛnɛ sa ne ni ka fɔ ko ka kɔrɔ bɛ nin e de bɛ kɛlɛ la a ma ja fɔlɔ ne ni ka kɔɲɔmuso yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na yɛrɛ u ye n ta ka na di ne ma bon tu sais denni ni kuma bɛɛ a bɛ kasi la quoi o de ye problème ye o ye muso tere jugu dɛ bon jo bɛ o de fɔ n ye o ko n'i ye muso ye k'a bɛ kasi la kuma bɛɛ dɔrɔn ko muso tere jugu de don kana sa a la dɔrɔn k'a b'i ka fɛn bɛɛ a b'a tiɲɛ dɛ a
Kana kana fa iga kana ti fa ayere de. Ke to ne kɛrɛ fɛ kɔni ne fana bɛ lafiya. Ah ok ni ko ten to. Su b'a bila o sigi sigi sa. Ko lam ta lama ga bi. Bon. Ni jo bɛrɛ kan ka taa ci la. Jo bɛrɛ ya. Mais 21h ɲɔgɔn sɛ. Awo 21h kaɲi. Awɔ. Bon an ka o donna restaurant na. Alors yen yɔrɔ la ni aw bɛ dumuni kɛ k'aw fa n'aw tilara dumuni na y'a fɛn dɔrɔn a bɛ tila ka bɛɛ ta. Oh mais kɔni y'a ɲɛnɛma ne kɔni bɛ fɛ an ka kɛ. Awɔ ba tɛ yen. An bɛ tila k'o kɔni kɛ bɛrɛ ne yɛrɛ ni ci dɔ bɛ ni bɛrɛ cɛ ne sɔn ka don ka taa. Bɛrɛ bon bɛrɛ filɛ nin ye i b'a dɔn bɛrɛ min ye défend kuma bɛɛ mais ne t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ bon. Cɛ ne ni bɛrɛ de ka di o. E b'a dɔn Mohamed filɛ nin ye ale t'an ka côté la kuma si kuma bɛɛ ale ye cɛkɔrɔba ni kunni ninnu ni fɛnw i m'a ye hali kɔɲɔkura ko na ale de bɛ k'a défend. Toujours ko non k'an kana ni muso dir'i ma i faw ye muso d'i ma kiriti kɛra taa dosi n'a bɔsi. O fɛnɛ ye tiɲɛ ye o ye min f'i ye tiɲɛ fɛnɛ de don dɛ. A bɔ jo bɛrɛ kɔni bɔlen don mɔgɔ ɲɛnɛma de fɛ. E kɔni b'a dɔn ne ko n ko n b'e furu. E ko ne bɛ ne furu mais ne mɔgɔ wɛrɛ furu est-ce que ne bɛ se ka da o la tuguni k'e bɛ ne furu wa? Ne da m'o la tuguni o parce que min kɛra ka ban ne yɛrɛ jigila tigɛ. Bijou ni ne kɔni n'i y'a ye toujours ne bɛ k'e ɲini k'e ye toujours n bɛ k'a ɲini an ka rencontre kɛ an ka sortie kɛ. Ne mago foyi tɛ dɔnni na o ne m'a furu ne faw de y'a ta ka na di ne ma mais est-ce que ne y'a furu wa? Mɔgɔ ko i faw de y'a d'i ma sa. I tɛ muso fɛ quoi hali n'o tɛ se ka den barikama wolo. Baro t'aw cɛ so kɔnɔ foyi ala ka dumuni ne y'a ka dumuni bɛɛ haram. I t'a ka dumuni fɛ i muso. Non. E fana k'i tɛgɛ dɛ. Nin ka pɔsɔni kɛ fɛn na ka na di ne ma sisan n k'a dun k'an yɛrɛ faga o tɛ ko bannen ye. Ne bɛ se ka o fɛn fɔ la. Pɔsɔni k'i kɔnɔ sa a bɛ se ka kɛ muso in b'e fɛ e t'a fɛ mais a bɛ se ka kɛ a bɛ e fɛ ou bien. Bijou i b'a dɔn an k'a faga nin kan an k'a faga muso ko kuma nin yɛrɛ kan. A mais ne i b'a dɔn ne fɛnɛ a ka di ne ye ni muso fɛnɛ ka bɛn ne n'a ma ɲɛ k'i bɛna na ne fɛnɛ furu. A ka di ne ye n'a ka bɛn ne ou bien a bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ e bɛ se ka nin jogo nin bɛɛ bɔ a la o k'a k'i yɛrɛ ta ou bien a tɛ ka sɔn o fɛnɛ ma. Bijou i bɛ fɛ ka n ka journée fɛnɛ goya tuguni wa? Ayi sa o tɛ sa bébé ne b'o tiɲɛ cogo jumɛn na. Ne nana n bɛna n yɛrɛ lafiya e kɛrɛfɛ. Bon n y'a dabila sa a ka ɲi ta. Bon Bijou kɛ na sa. Ne ka Bijou ni Bijou tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne tɛ yen. Walayi mais est-ce que ne tɛ taa ni bɛrɛ n ka ci nin na? Problème t'a la. Parce que bɛrɛ filɛ nin ye. I b'a dɔn i fa bɛ fɛ k'an ka ko tiɲɛ ne t'a dɔn ne kɔni min k'i fakɛ la. Non ne tante dɔ bɛ yen n bɛna t'i présenter ale la ale de kɔni bɛ ne kɔkɔrɔ toujours. Kana ni ne taara yiri tanti la. Foyi t'a la a ko ne ma ko muso ka di ne ye ne ka taa présenter ale la dɔrɔn ale yɛrɛ b'a fɛ ne tɛ. O dun diyara ne. Ayi dɛ n bɛ tila ka t'i yira la n b'a ka numéro d'i ma donc i b'a wele i b'a fɔ ko ne de y'i ka numéro d'a ma donc i b'i yɛrɛ présenter la dɔrɔn a banna. N y'a mɛn problème t'a la. mais an ka numéro di. O la n bɛ tila k'a wele kɔfɛ. O dun bɛ diya ne ye sa. A ye n tante don dɛ mɔgɔ sɛbɛn ba. Voilà. Ok. N y'a ka numéro bon. Bijou an b'a kɛ ten ne bɛ taa jɔ bɛrɛ bɛ sɔn ka presser ne la dɛ parce que an kan ka taa jeliba fɛ yen an bɛ taa ci ɲɛfɔ jeliba ɲɛna donc n ko a ka taa an fa fɛ a ka kuma fɛ muso min ka d'an yɛrɛ ye donc an fɛnɛ k'o ta donc ne ni jɔ bɛrɛ n'an taara ni jeliba fɛnɛ ye min fɔ an ye komi ale de y'an ka du jeli ye donc ale bɛ taa an ka lɛjɛ fɛ ale bɛ taa kuma fɛ donc an bɛ sɔrɔ k'e ka ko bila. Problème t'a la walahi problème fosi t'a la. Donc je t'aime. Bébé an b'a kɛ ten 21h. Walayi 21h. I ka appel ma kɔnɔ. E bɛ fɛ ne ka habillement jumɛn kɛ su in na? E kɔni b'a dɔn i bɛ se pari la ne bɛ fɛ k'i pari k'i bila la de i b'i bara i fɛnɛ quoi. Problème t'a la ne ka Bijou filɛ nin ye sa ni e tɛ i b'a dɔn quoi ni ne bɛ to ka ne la nisɔndiya ni muso tora ka nin k'a cɛ la ka fɛn ni ninnu dɔrɔn a banna i bɛ i yɛrɛ bɛ garijɛgɛ duman sɔrɔ i bɛ fɛnw laisse dɔrɔn quoi. Awɔ n y'a mɛn. Donc Bijou Problème t'a la. voilà donc. Ok an b'a kɛ kɔfɛ. K'an bɛ o la i y'a mɛn. Awɔ n ka fɔli fɔ jo bɛrɛ. Problème t'a la. Awɔ ne b'a ci ka k'e la. Ne bɛ ni muso labɔ de koyi ni ne ma ni muso labɔ i bɛ bɔ muso bila kɛnɛma de ka don a jara mɔgɔ ye a ma ja mɔgɔ ye ne bɛ don ne n'a tanti kɔni ye ɲɔgɔn ye kɔni ala n ko n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a kunkolo tiɲɛ de ka muso in kɔni n b'o bila de pewu taa n ka ko ye dɛ ala sɔnna. Ɲɔgɔn ka san o. Bijou a. Bijou kɛ. Bijou filɛ nin ye Bijou kun diminen don dɛ. Yɔrɔ. N'a kun ye ne bloqué. Non ne m'o fɔ yan. A ye kuma fɔ n ɲɛna. Cɛ Bijou kun ye ne ka numéro bɛɛ bloqué ko parce que ne ye muso furu ne y'ale to yen tan ne kun ye layiru d'ale ma
mais a t'a dɔn ko ne b'a fɛ quoi. Non, ne y'o de fɔ a ɲɛna ne ko Bijou ma n ko bi n'an bɛ mɔgɔ fɛ n k'ale de don. N ko ale yɛrɛ bolo ko an bɛna muso in garder de n k'an bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ walasa an bɛ se ka muso in labila cogoya min. Ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ne ko ne yɛrɛ kan ka taa jeliba fɛ yen sisan. Yɔrɔ. Donc n'an taara jeliba fɛ yen n'an bɛ kuma de an bɛ taa fɔ jeliba ka taa kuma an fa fɛ. O de don. O de y'a kɛ cogo ye sinon n'a ma kɛ ten tɔ a tɛ ɲɛ quoi. Walayi. N'a fɔra ko muso bɛ yen nɔ muso yɛrɛ tɛ ka kɛ muso ko mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ foyi ko garder ten ka bila. Mais problème t'a la i b'a dɔn hali an ka taa jeliba fɛ yen. Ne y'a wele a ko ka muso. An ka taa jeliba fɛ yen o de ka nɔgɔn quoi. Anti, elebe, ama, elebe, ama, ele yiri jara ne kutu. Umara ngamara mlaje. Awo, akai abitu mure. Ada kata mai, ko bi sebi konyo su bora la mate. Ko tai kata laje. Jara nyere. Ne ko ki mako. Awo, mako bila. Dorete. Aka musu kwen. Iterge ka musu. Iterge be mana kanta mala ka fo. Ni kar dai. Naka sabali. Siapa te pengu yige ka ka din fiu. O tege de. O tege. Musu yi. Aka so musu yi. Aka musu mi na te fa. To diga din. Furin kera diga de kam. Te pengu dama. Ni cheta din. Mani fi. Demi bori I sugoni kulute. O dingle. Ni feno yini ka. Ita ko nta fe pengu ka ko la. Nai fiu. Oh. O de la tout ça m'a fait la fille il a canal du truc aka ke monsieur ake monsieur fait quoi ya famu to min me fait la problème foi tala nala sona me kuma ne yɛrɛ kuma caman fɔ a ye o kamaro abo gena e sabati lo ka kuma bɛɛ kan awɔ n ye kuma caman fɔ ne I ye kuma min fɔ dɛ ne yɛrɛ y'o de fɔ a ye n ko tɔnɔ kɔnɔ n'a fɔ k'a bɛna muso ta ka d'i ma min kɔni tɛ a lamaralen tɛ ko a tɛ mɔgɔ bonya sa tu vois n ye kuma bɛɛ fɔ a ye mais ne bɛ min fɔ e ye ko tɛ ko maakɔrɔ de bɛ fɛn fɛn jɛlen nɔ aw de bɛ ko in ta ni hakili yɔrɔ a ye denmisɛnninw ye denmisɛnnin so sen ka di nka a tɛ kungo dɔn ni denmisɛnninya de b'a la e de b'a jateminɛ I ka nin ta an ka ko kɛta bɛɛ fɛ nka denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ dɛ an sisan kɔni denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ dɛ an kɔni bɛ min fɔ a ye hali bi I tinja kan n bɛ n tinja kan ni Ala n'a b'a fɛ ne ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka ji kɛ ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ a ka muso in mara ni Ala sɔnna n kɔni b'o fɔ ko gɛlɛya n bɛ kuma fɛ ne yɛrɛ y'o de fɔ a ye I bɛ girin-girin k'i bɛ t'i ɲɛnamuso ta a dɔw yɛrɛ tɛ bɛn saaba ma a dɔw bɛ na I bɛ taa sɔrɔ u tɛ se tobili la u tɛ se mɔgɔ bonya cogo la wa sisan yɛrɛ an yɛrɛ bɛ girin minnu kɔ k'an b'olu ta I bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ ye kalikɛ n kelen ni cɛ kelen u tɛ baara kɛ u tɛ foyi kɛ u tɛ fɛ cɛ balimakan na danbe yɛrɛ t'u la danbe t'u la ne ye mɔgɔ ta mɔgɔ min ma bɔ du maralen kɔnɔ ladamu tɛ du min kɔnɔ I kɔni y'o k'i yɛrɛ la sa n'o nana o furu bɛ bɔ tɛnɛn ka tarata sɔrɔ ni y'o kuma de fɔ I ko bi n'i y'a ye furu tɛ ka mɛn si la an yɛrɛ don parce que an bɛ mɔgɔ ta dɔrɔn ko cɛnya kama ou bien fɛn dɔ kama an bɛ na n'a ye an ka so I bɛ taa sɔrɔ a bɛ na dɔrɔn bonya tɛ yen foyi tɛ yen furu bɛ sa tɛ bɔ kari la ka tɛnɛn sɔrɔ o y'o bannen ye c'est vrai furu kɔni ye de ni furu ɲɔgɔnmaw ka di ɲɔgɔn ye nka an bɛ se ka an faw fana ka sira lajɛ n'a ye ko min dilan a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ ko ɲuman ye o bɛ kɛ ko barikalen ye o bɛ kɛ ko sabatilen ye saka a kɔni b'a dɔn ni ye cɛ min ye ala n tɛ fa dɔn Fatinɛ ale b'a dɔn n ye n bila n cɛminɛw la a kama don o damada la a ka sabali n bɛ kuma a ka sɔn ne ka fɔ kuma fɛ ne fana bɛ min fɔ ye I k'i bolo da I ju kana a ko kɛ ni kɛlɛ nin bɛɛ bɛ tɛmɛ yan a bɛ sɔn muso in na fɔ aw yɛrɛ b'a gɛn ka bɔ yan o kɔni o daga n'a kɔni ma sɔn ne n bɛ ta kuma ma fɛ ni Ala n'a sɔnna ma sɔn ne ta ma ayi e kana dimi ayiwa e kana dimi e k'i bolo da I dusu la ne ka to so kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ ale bɛ kɛnɛ ma walima ale ka kɛ so kɔnɔ yan walima ne ka taa n da fan wɛrɛ ayi e ka sabali n bɛ kuma fɛ ni Ala sɔnna n bɛ kuma fɛ a bɛ yɛlɛma n bɛ kuma fɛ ni Ala sɔnna n bɛ taa n ka madamu lajɛ awɔ nin cɛnin maa sɛbɛn dɛ nin ye maa ɲɛnamaba de ye
Ankle. Baba ankle. Awa. Bro, Bro. Jara. Awa bashi taula. Awa ausi. Bro. Ko ya bro. Bro. Jara. Ipadu. Ani bo. Bashi tula. Mura muso du. Bashi tala. Awa radu. Me bashi foi te. Awa. Itergadu. Jam duma. Kulwali. Kulwali. Awa. Bro. Bashi te moni. Bashi foi te. Aw jarani. Awa. Aiwa. Amma kibaraj mami. Kibaram be bashi te. Komi komunu temera du kuno amame. I bora be kala. A chamangiri yere ni. Kate. Amu serima. Komi anga sisan kilen na. I ba don mogo te mogo jagoya ka muso di mogo mat. Mogo m kadi I bo de furu. Jena ne fa ko ni min ne ma. Ne te fa ko kuma kan soso. O de la ne ma akuma caya. Nga na tika o fene ma bashi. Na so mu se ka afone fa yi. Akunga fere ni mi fene kan ne ndo ko ngelo kan kan ni no ma. Na ku sira ko fere ta. Ango furu ko fara doniya. Wala ko be no ga la ko. Ango nu se ku ma o do. Voilà. Donc, do inte la bla, avec tout et non. Mais, déjà, quand dira mima, Aramadi la ibado, aye jeli, abo akon nyado, abo ko glanto ko. Bon, ni quand di mukama Aramadi aye la, horonya la, aka kele. Donc, akumbe tout et non, ni melado, ka fara aleka, si ça nova. Bro. Logo. Ali bi ebe ni ko ni lawa. Bro ma tesawali. Bro nene kunta o tonko. Ifa no jare abu mugu ci da. Ni fa bana femi ma ne aka jiliba nene kumara fa beso. Na ere so na femi ma nene ko jaga ni to ya batu. Bro wa se batte fenjugu ye ga abada ka bla adi ngoro ka ashutu. E fa muso min dima. E fa teri o demso le do o le taraka di. O jiga de ko. Broma sabali. Muso yɛrɛ furula ka den ma nin y'a wagati joli e ko e t'o fɛ ko min ka di e yɛrɛ ni ye Burama maa tɛ muso ta abada ko min ka di ni ye koyi jogo jama dɔ bɛ i b'o de jateminɛ muso la hadamaden yɛrɛ la surtout muso la i fa ye muso min d'i ma muso in sabalilen don muɲu b'a la majigin b'a la bonya b'a la karama b'a la. Mais jeliba problème ye min ye muso in tere de ka jugu a bɛ tile kasi a bɛ su ban kasi wagati o wagati ni kɔni y'a ye a ɲɛkuru funufununen don a bɛ kasi la dɔrɔn. Voilà n ko de kama ne o yɛrɛ de ye problème ye. Burama e ko i teri yɛrɛ yɛrɛ ye. Awɔ ne terikɛ don. An ye denmisɛnniya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Burama n'i bɛ jugu ɲini na bi nin don ne t'a dogo i la o an tɛna fɛrɛ ɲɛ i fa teri de ye ne ye ni ne ma cɛ min f'i yɛrɛ ma a tɛna sɔrɔ min b'a f'i ɲɛna nin ka jugu ni n teriw ka ye. N'a sɔrɔ a tun b'ale yɛrɛ bolo a tɛ nin kɛ abada n'a ma maa kɔrɔ kuma lamɛn a ka sabali n'a tonna aw kɔrɔ don min na aw kelen b'a ta ani maa si jɛ e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na i t'i faw lamɛn i t'i faw lajɛ teri kuma teriw bɛ e su k'e bila ko dɔ la k'i ko o i kan'o bila sa nka k'i ko o den kɛrɛfɛ k'i ka na ni i yɛrɛ ni dungɔta ye Burama n'i y'a ta ni fɛn ma yɛlɛla ɲi tɛ fɛn min de k'a fɔ ne ma ne a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan. A bɛ k'an bɛɛ sigilen ɲɛna yan. A faamuna jeliba Bura an tɛ taa. A filɛ. An bɛ sira ɲini. Awɔ a bɛ sira ɲini o diyagoya ye o a bɛ sira ɲini nin tɛ k'i su k'i bila a la a k'i su k'i bila a la n'a kɛra min ye an b'a fɔ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ ɲɔgɔn ye. Jeliba an taara. K'a yɛrɛ faamu. An b'a fɔ ɲɔgɔn ye a taatɔ lajɛ e fa ye muso min ta k'a d'i ma jigiya kama majigi ni sabali min bɛ muso in na o bɛɛ kama. I teri k'i su k'i ko o den kɛrɛfɛ e ka dɔ wɛrɛ ta i ni dungɔ a ta n'a fɔlenna min na a na fɔla an bɛɛ ɲɛna yan a na fɔla an bɛɛ ɲɛna yan denmisɛnninw Bura est-ce que jeliba ye cɛ ne ma sɔn jeliba in ye quoi nin tɛ foyi dɔn. Wala ala an ka taa mɔgɔ wɛrɛ an ni mɔgɔ min an bɛ jeli min dɔn an ni min ka di an ka taa an ka ɲɛfɔ ɲɛna quoi.
mais e yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko jeliba ye ne fa ka jeli de. N kɔni m'o dɔn mɛnɛ. Ne fa bɛ ko to mɔgɔ kelen min ta la Mali sigi yɛrɛ la o y'ale de. Bon ale fana tɛna se ka i bɔ ne fa ka kumakan kɔkɔrɔ. Mais problème ye min ye an yɛrɛ b'a lajɛ ani jeli min ka di. Ou ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn dɔn min bɛ se ka taa kuma. Donc an b'o bila baara la sinon ne kɔni b'a dɔn jeliba tɛ sɔn tuguni. An t'a kɛ alimami o la. Jobira e bɛ alimami jumɛn sɔrɔ k'an bɛ taa fɛnw na. Ne fa terikɛ tɛ alimami ya. An ka taa an b'a ɲɛf'u ɲɛna. A ban man di olu fana bolo. Awɔ an ka taa an b'a ɲɛf'u ɲɛna. Problème t'a la an ka taa an t'a gérer cogo dɔ la. Sama madame. Qu'est-ce que tu as fait? Comme facile. Ça va? Sigi b'a fɛ. I sigi. Eh. Ti sɔrɔ. A n'a ka parler. Jifi. Merci. Sɔgɔ. Basi foyi E bɛ fɛ ka taa? Dɔɔni. K'an bila tan tɔ. Min bila ko de ka ca dɔɔni. Depuis mariage kɛra e yɛrɛ ma se ka i ɲɛ la. N ko i jɔ boli n ka boli bi ka na tɛmɛ yan fɛ. Sinon n kun famana yan. A kɛra faamuya. N ka cɛ don ale kɔni a tɛ sigi dɛ. A bɔra sisan. Ale tɛ Aw sigi. fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɔra sisan. Ok. E kɔrɔ e kelen tɛ k'a minɛ so kɔnɔ yan. A tɛ sigi o ye tiɲɛ ye. Nka sisan an bɛ mɛn tuma dɔw la an t'a ye dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Ka wusulanw don so kɔnɔ yan ni parili bɛ kɛ. A ma nɔgɔn. Aw yɛrɛ dun ka baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. I b'an ka ko ninnu ta ni hakili ye dɛ. A bɛ faamu a bɛ faamu. Ta ni hakili ye. A bɛ faamu. Yɔrɔ nin bɛɛ b'a la. Bɛɛ b'a la a bɛ faamu. N'o tɛ ne yɛrɛ bɛ ka kuma caman fɔ a ye. Mais masa ko de don. I b'o yɔrɔ de jateminɛ. I b'a f'i ye fɛnɛ ka n'i ta mɔgɔw ka kuma fɛ. Minnu bɛ i su ka bila i cɛ la ka kumakolonw f'i ye walasa i ka furu ka sa. N'i bɔra i cɛla la n'i ka furu sara don o mɔgɔ kelenw de bɛ tila k'a fɔ nin tɛ furu ye a bɛ dɔ wɛrɛ ɲɛ sunkuruya kɔ e m'a ye a tɛ se ka furu laban a bɛ kɛ olu de bɛ tila tuguni k'i ɲɛ. Diɲɛlatigɛ mɔgɔ si kana i bila ka bɔ i ka furu la même si n'i ka furu a man di ni furu man di furu ɲɔgɔnnaw bɛ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ cogo min k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne kɔni bɛ min f'e ye dɔrɔn i k'i bolo da i dusu kan dɔrɔn i ka na an ka ko ta ni fɛn ye nin bɛɛ b'a la i b'a dɔn ni mɔgɔw ma dege ɲɔgɔn na fɛn dɔw bɛ yen a ma nɔgɔn. Awɔ. Mais cɛ yɛrɛ la basi ma foyi tɛ ka kɛ n yɛrɛ la yan. Bɛ Ala tanu. Bakɔrɔba yɛrɛ kuma t'o fɛ kanu ninnu fila bɛɛ fana bɛ ten tɔ. Ayi kuma kɔni t'u fɛ. Basi ma foyi de kɔni tɛ ne la. N bɛ tɔnɔ dɔn. Basi ma foyi tɛ ne la. Awɔ kɛ awɔ e kɔni i kana ko ninnu bɛɛ ta dɛ. Wagati Ni n'an dimina i ka yɛlɛ dɔrɔn. I b'a dɔn min ka jugu an cɛw ma n bɛn'o sɛgɛrɛni de f'i ye min ka jugu a ma n'an dimina an ka jama dɔrɔn i bɛ to ka yɛlɛ nɛgɛ o de ka awɔ. A tɛna jiginna sɔrɔ na fɛn. Ayi ne bɛ dɔn cogo min kɔni jiginna kɔni t'e la wala i bɛ an minɛ ka ɲɛ de la hakili tɛ jigin maa wɛrɛ la bilen. N y'a mɛn n'Ala sɔnna. N y'a f'i ɲɛna cogo min. Tɛna dumuni d'i ma. Ayi. Dumuni kɛ sa. A ka ɲi walayi n komi n famana ma n ko n bɛna tɛmɛ ka foli k'i la. A diyara n yɛrɛ de. Awɔ n ko n bɛ tɛmɛ ka foli kɛ ok o dɔrɔn de tun don est-ce que ne tɛ taa ko ka ca dɛ. Kelen. Ala an mɛn baro la i tun taa to ka taa mɛn baro n'an mɛnna baro la yan n'an ma taa yala aw tɛ balo koyi. Aw bɛɛ b'o de fɔ. An bɛɛ b'o fɔ. I b'a fɔ k'an balo sigilen bɛ yala in de. Yala in dɛ n'an ma yala aw bɛ balo cogo di. Awɔ n bɛna fɔlɔ. A diyara n yɛrɛ de na i bila da la. Awɔ ne yɛrɛ kun bɔtɔ don dɛ n ko n bɛna tasuma kɛ n ka wusulan bɛrɛ la. Awɔ wusu.
terikɛ n'a ye ne ko e bɛ bɔ di jumɛn de kɔnɔ an ka so filɛ kɔfɛ an fɛ aw ka so filɛ kɔfɛ e tɛ se ka maanifin fo wa e bɛ se ka tɛmɛ maakɔrɔba la cogo i t'a fo bon ne tɛmɛtɔ la y'a kɛ tan o ne y'a f'i ye ko ne ye alimasurasi de ye n'i b'i bolo kita ne ye i bɛ gɛrɛ n na k'an ko i dabara de don i dabara heyi a ye sabali ko ye denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ dɛ i y'a mɛn wa n y'a faamuya i bɛ se ka taa n y'a mɛn ba hakɛ to dɛ o tuma e ma se ka ne dɔn la ne t'i dɔn dɛ ne ye i denkɛ burama terikɛ de e ka burama awɔ e y'o terikɛ ye awɔ ka ne fo cogo kɛ nin ye tan ba n jo t'a la ba ne yɛrɛ kun mago b'i la a ɲɛfɔ diɲɛlatigɛ kow ka ca i ye muso kɔni ta ka d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye a bɛnna an ma n ka ba diɲɛlatigɛ kɔnɔ kow ye ɲɔgɔn bilasira ye hadamadenya yɛrɛ la ala yɛrɛ n'an ko an ka to ka hadamadenya la n'an bɛ ɲɔgɔn bilasira o cɛ ka ɲi kosɛbɛ ne kɔni ne ye burama terikɛ ye dagawuli yɛrɛ yɛrɛ ye ne wa musoko in a diyara n ye fana nka ba an kɛlen don k'an kan di muso wɛrɛ ma n'a tun bɛ bɛn i ma a tun ka di anw ye i ka an dɛmɛ an ka se k'o ladon k'o kɛ filanan ye cogoya min a ma fɔ k'i ka dɔ in labila dɛ hali n'a sɔrɔ dɔ in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o nacogo ma ɲɛ cogo dɔ la sabu ne yɛrɛ y'o ye cogoya min na o tɛ muso sɛbɛlama ye kana na manamana kan ta foyi ta k'o fɔ ne ye a nacogo ɲɛna o a nacogo ma ɲɛ o a bɛɛ ye ne de ma heyi n tɛna kelen f'i ye a ye muso 100 ta o a ye muso 30 ta o bɛɛ y'aw de kun ye nka ne yɛrɛ diya ye muso min ni n'o ta ka na bila n ka du kɔnɔ k'o di aw ma o de ye ne yɛrɛ diya ye muso ye wa muso fɛn fɛn mana na a bɛɛ b'a ta aw ka dabada de ma ayiwa an b'a fɔ n ko fɛn muso ko in filɛ burama seko t'a la o an si seko t'a la parce que e diya ta de don mɛ a kun ka di anw fana ye an y'an kan di min ma i b'a dɔn hɔrɔnya ka gɛlɛn adamadenya ka gɛlɛn an fana y'an kan di min ma an tun bɛ fɛ e k'an dɛmɛ an ka o ladon k'a kɛ filanan ye aw b'o fa dɔn wa a b'a bɔkolo dɔn wa ka ɲɔgɔn ye bolo fɛ ten ka girin k'aw sɔgɔ ɲɔgɔn na ten hali karisa bɛ bɔ nin du in kɔnɔ a ba ye mɔgɔ ɲɛnama ye a fa ye mɔgɔ ɲɛnama kabila ɲuman dɔ den don o si t'a la k'a ye ten dɔrɔn ka girin a nɔfɛ ayi wala furu ba kelen bɛ kɛ ten a bɛ ɲɔgɔn ta bolo kɔnɔ ten ka ɲɔgɔn bila ten foyi t'a la bonya t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ heyi n bɛ min fɔ a ye yanni a ka ca ka nafolo kasabi k'a tiɲɛ ten fu a ye sabali a bɛ fɛn fɛn don muso wɛrɛ la a ye hakili sigi fɔlɔ a ka nin n'a don ka ɲa a ni nin ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ wala ala b'aw hɛrɛ wɛrɛ k'aw ye nka n'a bɛ a kuntanko la a ye taa nka a ma ye a y'a furu maa tɛ don ne ka so kɔnɔ a bɛ fɛn fɛn furu a si tɛ don ne ka so kɔnɔ yan ne ta ye n ka du ye wa n ta ye n buramuso fana ye n buramuso yɛrɛ tɛ ko n den don b'a faamuya a faamuyara n'a bɛ muso wɛrɛ furu a y'o furu a ka taa étage jɔ a k'aw don yen nka o tɛ don ne ka du kɔnɔ yan du ci den si tɛna don ne ka du kɔnɔ k'i bɛ ne ka du ci o tɛ kɛ d'accord mais a kɔni kun ka di aw ye tiɲɛ yɛrɛ la i kun k'an dɛmɛ a ko la ba o de kun ka d'an ye ne ko ne bɛ min fɔ aw ye ne ko sɛba bɛ fɛnjugu yir'i ka k'a den kɔrɔ wa o bɛ kɛ wa ayi o tɛ kɛ dɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bi bɔ aw ba nɔfɛ don min na n t'a dɔn a tɛ n dɔn nka a fɔra n ɲɛna dɔrɔn ko a ko sini k'i ka muso bɛ na ne ta kɛra o ye wa muso fana labɛnna o dɔgɔkun kelen dɔrɔn ka na di n ma e t'a dɔn k'a fɔ ko o furu ko barika b'o la ni a ka bi furu ye wa furu danbemaw ye wa hɔrɔn furu ye hɛrɛ b'a kɔnɔ bonya b'a kɔnɔ karama b'a kɔnɔ n t'a si dɔn n'i y'o ta fɛnjugu de bɛ bɔ o kɔnɔ fɛn min tɛ se k'i bolo se ka fɛn min dalajɛ nka n'a ka d'aw ye ne m'aw bali dɛ nin tɛ bɔ ne ka so yan wa a bɛ min nɔfɛ o tɛ don ne ka so kɔnɔ nka n kɔni bɛ kelen fɔ a ye bi n'a y'a ta a tɛ bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ a bɛ tila ka ɲɔgɔn lebu yira ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ yan nɔ a bɛ ɲɔgɔn lebu bɔ yan nɔ e b'a fɔ k'i y'a terikɛ de ye wa
ayiwa a cɛna a mana kɛ fɛn fɛn a bɛ ca bɛ da ye Baya mɛn an bɛ taa miiri a y'aw miiri o an m'aw miiri o a bɛɛ b'aw de kun ne kɔni ye min fɔ a ye dɔrɔn Bamakɔ ka bon koyi a tɛ taa yɔrɔ dɔ ɲini a k'o jɔ a ka taa kɔɲɔmuso bila yen nka min bɛ ne bolo yan nɔ wa hali don kelen tɛ pan n'o panna kunna a b'a dɔn k'a fɔ ne ye cɛbakɔrɔ ye n'i y'a mɛn aw ŋo ne de don b'a faamuya an b'an hakili jaga waa ko kan o b'aw de ma koyi ka tile yɛrɛ d'a ma tile yɛrɛ dilen don wa e m'o fɔ o y'o fɔ wa ala y'o kɛ kaban ne hakili la nin cɛnin bɛna hakilila ɲuman de fɔ ne ye nin bɛɛ a terikɛ ka ko labɛnnen de ka n'a don a da k'o fɔ ne ye ba ni tun sera k'a to an fana ka filanan ɲini ka fara kan aw bɛ filanan ɲini ka fara kan bi k'aw bila yan wa a bɔra muso nɔfɛ ko ne ye nin furu nafolo sara k'a nafolo bɔ k'a fɛn bɛɛ kɛ k'a ban ka na muso naɲumansumalen ta k'o d'i ma aw bɛ tila k'a fɔ k'a don ta a bɔ ta a bɛ kɛ cɛ min na ne tɛ dɛ ni an ma sɔn denni in na an ma denni don a sogo n'a golo cɛ hali ne tɛ dɛ u ni ne tɛ bi u ni ne tɛ sini ne mun mana foyi t'a la wa terijugu de bɛ nin bɛɛ las'a ma ni bi yɛrɛ bɔra la cɛnin n bɛ kankari da ne cɛnin ye n ka so yan dɛ ni y'a ye n ka so yan nɔ a miiri tɛ fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ bɔ la bonya tɛ ninnu ka du kɔnɔ e m'a yɛrɛ kɛcogo ye wa Mamadu N'i b'i ka fɛn min na kana sisi kɛnɛ kan i y'a mɛn i y'a mɛn wa n'i b'i ka fɛn kuntan ninnu min i b'a min yen fɛ ka sɔrɔ ka na gɛrɛ la Mamadu ayi i ka taa i bɛ taa kɛrɛfɛla la i bɛ taa min e ka to na fa bɛ don e la tile ka bere fɛ yan a b'i bolo yen ne ko denmisɛnninw ma taa yɔrɔ la ne m'aw sigɛrɛti min kun ye ne m'aw suɲɛ min kun ye nafa den kelen t'a la aw bolo e mɔgɔ min yɛrɛ tɛ dumuni sɛbɛlama yɛrɛ dun e mɔgɔ min tɛ baara kɛ i tɛ foyi kɛ e b'i ta kɛ dɛ ni sigɛrɛti t'i bolo suɲɛ b'i bolo Mamadu nin bɛ ka ne bila sansi min kɔnɔ ne tɛ k'a ye awɔ kɛ i b'i to nin sansi de kɔnɔ i bɛ fini bila walayi bila i bɛ yaala gidɔrɔnda la i ju lankolon i ma deli ka lilu ye nin ɲɛ la dɛ ne sigilen min y'a ɲɛ la awɔ kɛ i b'o ye dɛ o y'i kunkolo tiɲɛtɔ de ne y'a dɔn walayi i b'a dɔn ne bɛ ye kuma dɔw la bilayi ne b'a dɔn k'e ye falikɛla ye bon ni mɔgɔ hadamadenya la quoi diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i tɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ kungo kɛ u to yen nɔ quoi ni di kabako da yan nin bɛ ne ni jɔda min cɛ est ce que e b'a dɔn ne ye nin min ne bɛ kɛ niveau min na e b'a dɔn ayi ne t'o dɔn i b'i to nin minni de la i kunkolo bɛna tiɲɛ i bɛ to ka yaala i yɛrɛ ma ka kuma kuntan fɔ o yɔrɔ de la i bɛna dɔn k'a b'i bila sansi kɔnɔ nin diɲɛ in de la a b'i bila diɲɛ wɛrɛ kɔnɔ i y'a mɛn o de la i bɛna a nafa dɔn quoi i t'a nafa dɔn sisan ne m'a don jeunes yɛrɛ b'u ta kɛ fɛn kuntan min ye kun kelen min na fɛn min tɛ nafa ɲɛ i ye a man ɲi i ka santé ma a man ɲi hakili ma e yɛrɛ b'o kɛ cogo di ko wɛrɛ yɛrɛ o ma ɲi tɛ ne la fitirité dama quoi ten dɔrɔn ko tɔw bɛ k'a kɛ jɔn fɛnɛ k'a kɛ a bɛ bɔrɔn bɔ o de la tila bɛɛ bɛ ka kɛ zo ne ye nin min n'i ma sonyɛli kɛ bɛ mun awɔ nin mana don i la n'i m'a sɔrɔ i bɛ mun kɛ n'i ma taa sonyɛli kɛ bɛ mun Mamadu an k'o to yen sa parce que e ka kuma in tɛna kɛ ne bɛna bɔ n ka a b'i bolo ne bɛ k'a f'i ye de yanni i ka taa yɔrɔ jan i k'a dabila o don ni Bura taara jeliba fɛ yen cɛ mais i b'a dɔn ko jeliba tɛ ko kunna ne t'a dɔn Bura fa bɛ se ka nɔrɔ nin mɔgɔnna sugu la cogo cogo ko k'i ka jeli ye quoi cɛ an bɛ ka taa kuma silamɛya fɔ cɛ ɲɛna a bɔ tɔnɔ jeliba i komi e de ye Jara ka jeliba ye donc an bɛ fɛ an m'a fɔ k'i ka muso labila o muso min dira Bura ma an m'a fɔ ko k'a labila o an ko de a ka to an y'an kan di Bijou ma Bijou ka ladon ka fara kan a ka to fɔ Burama fa ɲɛna non jeliba wulila kalo kan fɔ de la fan bɛɛ fɛ jeliba bɛ kuma kalantan fɔw de la wayi a dira a ma a kan ka don a sogo n'a golo cɛ ka puis a taara fo yɔrɔ jan ko wayi k'ale t'a dɔn ko Burama bɛ yaala ni mɔgɔnna sugu ka cogoya min na ko ne tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko ne bɛ Burama bila jugu ye ko ne ye Burama jugu ye dugu in kɔnɔ yan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ne ye Burama jugu ye ne b'a dɔn ni jeliba tɛ dɔ ta o mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko ne ye Burama jugu ye walayi
e ni bura tara ka taa jeliba fɛ yen ka taa ni muso ko kuma de labɛn. mais n'an ma taa fɔ jeliba fɛ yen u b'a fɔ k'an ye bonya bɔ ko la o bon n yɛrɛ ma da o ma hali sisan natɔ la ni Burama ka lɛgise sigilen u ka da la n gɛrɛla lɛgise la ne y'a fɔ n ye kumaw ɲɛfɔ a ɲɛna bon ne kɔni parce que ne hakilina de don ne hakilina de yira a la a ye muso furu ka di Burama ma tiɲɛ don mais a kun ka d'an ye fana a k'a to an ka bijula don ka fara dɔ in kan parce que e b'a dɔn muso ninnu dɔ filɛ nin ye ni tere bula tantɔ n'i ye muso filanan na don n'o tere ka ɲi dɔrɔn lala i ka kow bɛ sabati quoi. E kunkolo kɔni ka ɲi fɛn t'i la. Ayi ne b'i ɲininka n'a sɔrɔ fɛn t'i la ne ma est-ce que mɔgɔ min n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e filɛ ka waleya min kɛ nin ye est-ce que o mɔgɔ hakilima yɛrɛ bɛ nin kɛ fɔlɔ k'i hakili ka bon i bɛ ko dɔn est-ce que e ye min kɛ nin ye e bɛ sɔn k'o kɛ e yɛrɛ bila kun bura ko aw bɛ taa jeliba fɛ ko fo ka nin ko ka muso wɛrɛ furu de ou bien ko ka nin furu dabila de ou bien k'a don ta k'a bɔ ta. Mamadu i ta ye kabako ye sa. E yɛrɛ taga kun i bila ko a ko ka taa jeliba fɛ e yɛrɛ kɛ jija kun nin ko la ne ko ni bura y'a muso in furu wa a bɛna si e de kɔfɛ wa a bɛna se bura de kɔfɛ walima e yɛrɛ jija kun muso ko in na de i t'a somɔgɔ ye i t'u ka du kɔnɔ a ko foyi t'i ɲɛsira la fo teriya jala e yɛrɛ e jija ko a la. parce que Burama tɔɲɔlen don. Burama tɔɲɔlen don cogo di e de b'a dɔn n'a tɔɲɔlen don ou bien n'a tɔɲɔlen tɛ. mais ne b'o dɔn kɛ ne t'a teriya. i b'a dɔn ko han jeliba fɛnɛ na ti hinɛ n'aw la dɛ n'o tɛ e ka fara Burama kan ka t'i sigi ne ye jeliba ka taa nin fɔ ne ka so n bɛ mugu ci aw walayi bilayi n bɛ wuli aw kama ou bien n bɛ gɛɲɛ ta aw kama k'aw lamaga kosɛbɛ k'aw bilasira ka na jeliba fɛnɛ tɛ i b'a dɔn han walahi e taara bɛn ni tɔnɔ Madu a dusu dalen sinon e ka taa ni kuma fɔ a ye walayi sisan b'a sɔrɔ a ye tɛgɛ ci ɲɛ la. Nin solution b'an bolo koyi. Nin solution b'a bɛɛ i sen bɔ ko in. K'a sen bɔ a la cogo di an bɛna taa alimami de nɔfɛ an bɛ taa ɲɛfɔ alimami ɲɛna de alimami bɛ taa kuma tɔnɔ Madu fɛ. Bɛrɛ sabali. Kana wali furu sa sabali. Ka n'i jija wali ko la sabali. Mamadu n'i tɛ se ka furu min ɲɛ kana n'o tiɲɛ. Mamadu ne m'a tiɲɛ Mamadu nin man ɲi a man ɲi muso man ɲi. Muso man ɲi e b'a dɔn sa Mamadu muso man ɲi. Ne yɛrɛ bɛ Burama jugu ye de. E laban e tɛ sigi yan i m'a fɔ ko Burama jugu ye ne de yan. Ne ni e ni n ko in labanna min na an bɛ n'o ye. Ne yɛrɛ bɛ taa an ka fɛn kɛ. A b'i bolo parce que ne y'a bɛɛ la walayi bilayi a b'i bolo. ni mɔgɔ nana ne bolo e de kan ka fara an kan an ni Burama ka jɛ ka Burama kungo ɲɛnabɔ. I b'a dɔn k'e ye hasidi de ye nin ye hasidiya walayi bilayi nin ye hasidiya de ye e bolo k'e bɛ ka Burama dɛmɛ e ye Burama jugu fɔlɔ de hasidi. E tɛ hasidiya. oui hasidiya de don. non hasidiya mun e cɛ ka furu e b'a fɔ k'e b'o tiɲɛ cogo di e jija kungo la ko fo ka muso fila. Ne ma furu cɛ. I ti a fɛn tɛ bɔ i kun a t'i ɲɛ sira la foyi hasidiya de don a b'i bolo yen. Burama y'a hɔrɔnkan de di Bijou ma a y'a hɔrɔnkan de d'a ma bon a kan k'a latimɛ de. E man ka hɔrɔnya ko kuma den kelen man ka bɔ i da n'o tɛ ne ye hɔrɔn ye e bɛ ka min kɛ e t'o kɛ o e hɔrɔn ka baara ye nin wali furu sali. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ ka n ka temps perdre la kun min na parce que e bɛ n'i sigi ka nin fɔ ne tɛ ne ye yɛrɛ. E laban ko jɔrɔ bɛ ne la walayi. Jɔrɔ i yɛrɛ la. I jɔrɔ bɛ na n bɛ dugawu de kɛ Ala k'i sɔn hakilina ɲuman na. Ko ye kelen wa o y'an bɛɛ de ye ne de fari fa bɛ don ɲɔgɔn na. Ne tɛ n ka jugu dɛ mura ni sɔgɔsɔgɔ ne fan bɛɛ de don ɲɔgɔn na. E ma fura ta. N ye fura dɔ ta ne ko n ko mago b'i la baasi tɛ an denkɛ ka kuma don komi a ma ɲa ko i terikɛ den mun furula ma o ye ka ko laɲininen ye o furu kɔni kɛra hali n'a ma diya an ye sa an b'o e kɔ o tɛ. O kɔni du n'i y'a mɛn dutigi don ne bɛ tilen k'o de f'a ye
sɛba tɛ fɛntigi kɛ ka taa den wɔrɔ fiyewu ne tɛ foyi kɛ ten kun fɛ gansan n'i y'a ye n ye fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ du de ka nafa b'a la o de y'a to n b'o kɛ o tɛ baasi ye mais i denkɛ sera a ma an ye sigi ka kuma kɛ a ko ale tɛna se ka dɔ in furu sa dɛ mais ko mun yɛrɛ ka di ale yɛrɛ ye k'a tun bɛ fɛ n k'a dɛmɛ o ko la o ko ka se ka ɲɛnabɔ a k'o ta k'o fara i buramuso kan. N'i y'a faamu sisan e ka fara ale kan a ka jɛ ka e ka donni e ka i k'i nɛ don ne kɔrɔ sa komi ne kelen bɛ ka ko bɛ diya e bolo du in kɔnɔ yan ni min ka di ye i b'o kɛ o tɛ wa. o tɛ sa e k'a faamuya ba ye e yɛrɛ mɔgɔ bɛ kuma ni min fɔ e ɲɛna dɔrɔn e bɛ dimi dimi i yɛrɛ ma mais ne y'a faamuya ne b'a dɔn mun de don mɔgɔ mun bɛ ka an bila ɲɔgɔn na kɛ n'a tigi dun ma sabali han. ayi mɔgɔ tɛ ka mun da i kɔnɔ dɛ n'i y'o de f'i ɲɛna i ka ko kɛta ye e k'o ɲɛdɔn n'i y'o ɲɛdɔn a bɛ faamu nka e bɛ ka ko dɔw de ta fɛn mun tɛ ko min tɛ ko ɲɛnama ye e bɛ k'o de ta ka ne sɛgɛrɛ. ne bɛ fɛ e k'a faamuya de sa a faamuya sa sisan denmisɛnninw ka ko de don a faamuya. a faamuya. n bɛ ɲininka a b'a fɔ ka muso min ɲini o bɛ bɔ fa jumɛn. n'a bɛ bɔ tarawelelakaw fɛ tarawele denmusonin kɛ denni ye mɔgɔ ɲɛnɛmaba de wa a bɛ ne bonya cogo min ala de kɔ mɔgɔ t'a dɔn. min ni zibuni bɛ tɛmɛ diɲɛ don o don yan o tɛ wa. sisan denmisɛnninw ka kow tɛ wa. n bɛna min f'i ye a ka musojan den tɛ dɛ fulamuso in den tɛ. awɔ fulamuso in a bɛ mɔgɔ bonya dɛ. a b'a mɔgɔw bonya bɔlɔn fɛ a bɛ min kɛ cɛ in na e b'o dɔn wa. e b'o dɔn wa e t'o dɔn dɛ wa bamananw tɛ ko sɔn ti pan a den ka ŋunu ma o tan ni fila foyi t'o cɛ. ne kɔni tun bɛ fɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in lajɛ diɲɛma jɔlen na a ka di cɛnin ye o. ne ma ban tiɲɛ don tiɲɛ don hali a terikɛnin malangolo in. awɔ o bɔra an fɛ kun sɔgɔmada fɛ n sigilen dabilo n'ala yan ko a donna tan dɛ a bɔra tan dɛ k'olu tun b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ n k'a ka ɲi ni fɛn fɛn ka da aw k'o kɛ nka muso wɛrɛ de t'a ku bila ne ka dugu la yan o tɛ kɛ fiyewu. ayi halisa e k'a jateminɛ ni e k'a jateminɛ halisa sisan denmisɛnninw n'u ko fɛn mun ka d'u ye n'i ma sɔn n'a taara kolankolon kɛ den in na kɛnɛma dun o jurumu b'i kan dɛ. ne jurumu foyi tɛ ne n'ale cɛ tuguni o banna pewu ala f'u ta n'a ye fɛn min ɲini fɛ ko ni diɲɛ cɛman fara musoman kan n'a balikuyara n'a sera furu ye i ka furu ɲini ka d'a ma hali musoman i k'a kofɔ i jɛɲɔgɔnw ɲɛna ni mɔgɔ ma bɔ a nɔfɛ a kofɔ i jɛɲɔgɔnw ɲɛna nka i den cɛman n'a si ye san 18 ka taa san 20 sɔrɔ i k'i kɔfilɛ a la o tɛ dɔwɛrɛ ye o yann'a kana don kuntanko la diɲɛ yɛrɛ jigiya ye hali ni fɛn t'i kun ni tuguli jigila mɔgɔ kɔ o bɛ fɛn ta u bɛ se ka den dɔ d'i ma an ka fɔlɔ furu bɛɛ tun bɛ ten n ko maninfin tun bɛ e kɔrɔmuso min filɛ nin ye e b'a di cogo dɔn ne ma. o to yen an t'o kuma na yan. nka an tɛ se ka ko kuma la o ne ye diɲɛlatigɛ ko bɛ kɛ e ye o ne ni n ka cɛbakɔrɔ yɛrɛ tɛ e filɛ e tun bɛ se ka sigi ne kun wa. e bɛ k'o kuma minnu fɔ fɔlɔ-fɔlɔ kow de ye sa an t'o tilela bilen sa an t'o tilela bilen e hakili b'o ko minnu na kɛ olu ye kɔfɛ kow de ye sisan wagatiw changera. e yɛrɛ min filɛ e bɛ i jɔ da i sen jɔ dingɛ dɔw da la so kɔnɔ ni ne yɛrɛ tɛ dilancogo b'o la wa. ne tɛ dilancogo b'o ko la wa i lajɛ kɛ e ni maa maa ye kelen ye n'i y'a o tigi ne bɛ taa ɲɔgɔn na si la o muso jumɛn bɛ ko bɛ cogoya i lajɛ ne diɲɛlatigɛ ko bɛ to i ta la ka fɛn bɛɛ k'i ye ne b'a fɔ dɛ ne kɔni b'a dɔn n'a ye nin ko in gɛsɛgɛsɛgɛ ka a fara ɲɔgɔn kan k'a mɔntɔ k'a da ni walahi ni burama y'i ɲini don nin ko in na n'a y'a kun don bɔcogo t'a kun na dɛ wa a bɛ malo de sɔrɔ a kɔnɔ malo cɛjugu. e ka sɔn dɔrɔn a bɛ ɲa a bɛ ɲa. fila kɔni don ko mana u sɔrɔ n tɛ ɲin don a la wa hali ni denko bɔra la den kana tɔgɔ da n ka maa si la kuma tɛ n yɛrɛ ma den in tɛ ne mɔden ye tuguni n t'a fɛ
wa muso in buramuso tɛ. O tɛ se ka kɛ o. O tɛ se ka kɛ n'a ma ɲɛ ko e ye Burama wolo kɔni Burama den o ye mɔden de ka su ko fo ka dugu jɛ. Ayi Burama den o ye e de den ye e de b'a tɔgɔ de diya i mɔgɔw la ani i somɔgɔw ne tɛ. Ne kɔni kun nana o de ɲɛf'i ye wa ne dun fɛnɛ b'a dɔn ne bɛ n sen don nin ko kelen kɛ nin bɛ kɛ ne ka kuma banna. Wallahi ni ne ma fɛrɛ ɲini ni muso in na ni laban ma ne ka du tiɲɛ ne bolo ni muso yɛrɛ y'a dɔn kaba ka fɔ k'a ko ka di cɛbakɔrɔ ye kaba dɔrɔn a bɛ cɛbakɔrɔ cɛlama ko de ta k'a sɛgɛrɛ fɛn min man di ye wa dɔ wɛrɛ tɛ Burama de kelen filɛ ka taa don ni naani ye walasa u bɛ se ka ne kɛlɛ cogo min na nka min yɛrɛ bɛ wuli k'an jɔ sisan ka di. Ayi ne ka fini nɔgɔ denni y'o bɛɛ ko foyi tɛ ne fɛ dɔ bɛ yen tan fini nɔgɔ dɔ tɛ yan ɲɛ e bɛ di taa tɔ de fɛ tɛ kuma o fini nɔgɔ bɛ yen dɛ n t'a bilen ne yɛrɛ bɛ n kɛ n ka fini nɔgɔ kan k'a ko wa Burama bɛ na bi n bɛ ko lamaga bi. E bɛ fini ko de la. Awɔ. Dɔw bɛ na dugu jɛ k'an ja. E ma se k'a di Bintu ma. Burama depuis e bɔra sɔgɔma fo sisan ne de bɛ n kɔ la a bɛ kɛ cogo di. Bintu. Depuis sɔgɔma a bɛ fini ko la hali kana ne ɲininka tani fini nɔgɔ bɛ yen wa ayi a bɛ tɛmɛ dɔrɔn de la ne bɛ n ka fini ko la hali a t'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ yan. E fana bɛ diya Bintu la sa. Ne mun kɛ ni n kumana a bɛ fɔ ko n ka jugu. O tuma e ɲɛ tɛ tanti la fini ko la e tɛ se ka tanti la fini nɔgɔ minɛ k'o fara i ka fini kan k'o ko. Ne nana ko ni ɲɛ e nana kuma jumɛn n ko e tɛmɛ na ne la yan nɔ ka taa Kiyatu ka finiw cɛ ka bɔ n'a ye ka i burankɛ ka finiw cɛ ka bɔ n'a ye ka ne birilen sɔrɔ fini ko la hali e ye yan filɛ n'i ye e ye sokɔnɔ yan tanti de don e bɛ se ka dɔ ka fini ta k'o ko cogo di ka dɔ ta to. Tanti de ko e ma ko mun safi ne de bɛ nkalon tigɛ Burama nin kɛra i yɛrɛ ɲɛna dɛ ko ne de ye nkalon tigɛla ye ayi a kuma banna e mɛlɛkɛnin natɔ filɛ nkalon danna. Tanti aw de ye Bintu ɲɛ don an na ne y'a fɔ n ka Bintu to ne bolo ne k'a corriger. Aw de tɛ sɔn k'o corriger. A corriger ka di ne ye o a corriger ka di ne ye a corriger mais ni e y'a daminɛ sisan dɔrɔn i fa bɛ wuli dɛ walima i ba bɛ wuli dɛ ne de ka juguya kuma bɛ fɔ sen kɔnɔ yan ne tɛ se ka foyi ɲuman fɔ yan n'o ma kɛ juguman ye o de la ne tɛ kuma. Bintu tanti ka fini tɛ. Ayi a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ n ta ko. Non tanti a to ne ma bani
Parce que e filɛ nin ye Bintu filɛ nin ye n'i y'a to dɔrɔn a tɛ fɛn mun e tɛ Bintu e bɛ tanti e finiko la tuguni ka tila k'i ban ka tanti ka fini Bintu e bɛ ban ka tanti ka fini ko tuguni Bintu hey e bɛ ban ka tanti ka fini ko tuguni Bintu Burama to yen sa Burama to yen a kɛra cogo di e ye mun de k'u la Ne nana Tani ma yan nɔ ko Tani y'a ka fini di ko n ka taa ko Tani ko ne ma ko fini nɔgɔ t'ale bolo n'o tɛ i tɛ fini foyi ko tugun foyi i tɛ foyi ko tugun wuli t'i ka baara kɛ u bɛ na sɔrɔ yan ni mun badenjuguya ye walayi musojugu tɛ kɛ foyi musojugu kɔ a filɛ ka cɛnin ko nasugu dennin kama nka ala b'aw sara aw bɛna ne sɔrɔ yan Hey, ça va? Ça va. Comment tu vas? Quoi c'est tout? Tu vas chez Dila? Pas souhaité. Avec un Ah. Il y a mon faire. Ok, ni Burama yɛrɛ bɛ sɔn ka ɲɔgɔn hakili. Awɔ. Ça va? Ça va. Comment tu vas? Quoi c'est tout? Avec un Dan. Yɛrɛ sɛnɛ ma. Sina ko bɛ Quoi c'est tout? E b'a dɔn a kun ka di ne ye an ka fɛrɛ ye ka kuma ka ɲɛ yɛrɛ. Ka kuma jumɛn kan? Bon munumunu bɛɛ ka bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la i ka di ne ye a ka di ne ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ yɛrɛ. Dɔgɔnin kɔrɔya la wa fɛ yɛrɛ la? Dɔgɔnin kɔrɔya la cogo di? Fɛ la kɛ. E ma maloya ka nin kuma in fɔ ne ye. I ka maloya wa? O maloya ma yɔrɔ. E t'a dɔn k'e terikɛ dɔgɔnin ye ne ye. E ni ne kɔrɔkɛ bɛ teriya la depuis denmisɛnniya la. Depuis ne yɛrɛ ma bɔ n yɛrɛ kalama. Fo ka na ne kɛ tantɔ aw bɛ teriya la. E ma maloya k'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ ne fɛ. E ma se k'i miiri ni ne kɔrɔkɛ ka teriya la. Est-ce que ne kɔrɔkɛ bɛ sɔn ka taa e dɔgɔnin na? Aw kunkolo tɛ baara kɛ bi. E kan ka maloya yɛrɛ. A fɔ si joli bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ? Mais si ko de don. E k'e yɛrɛ lajɛ ka ne lajɛ ne ɲɔgɔnna ni e cɛkɔrɔbatɔ. A fɔ ne diɲɛ kun diyara e kun tɛ ne ɲɔgɔnna sɔrɔ. I kana bɔ n ye ko fɛ o tɛ fɛ ye. Hali ne kun kan ta to ɲɔgɔn mais min ka gɛlɛ a kana fɛn fɔ Bura ɲɛna dɔrɔn hali n'a ye fɛn fɔ a ɲɛna foyi t'a la. Mimi, e ka wari ko i t'a kɛ dɔɔni dɔɔni. Komi ne tɛ sadini ye buru de sigi. Mimi, e tɛ sɔn to la Mimi. Basi sigilen filɛ Mimi, e tɛ sɔn basi la. Mimi, ne tɛ wari. Fɛn min kɛ, i sigi, sigilan ta i k'i sigi. Ayi ma wari di yan nɔ bɛ. I sigi sa, lagare i sigi. I sigi n k'a ɲɛ f'i ye. Mɔgɔ mana fɔ k'i ka wari di mɔgɔ ma dɔrɔn e bɛ sɔn k'a fɔ ten. Wa n k'e dimi ka di de. Mɔgɔ mana kulonkɛ kuma ni k'e fɛ dɔrɔn e bɛ dimi de. Han? N tila ka wari di. Badi. A bɔra de k'a bɛ taa Kulubali ka yɔrɔ la. I b'a dɔn ale tɛ sigi. A b'a sen kan dɔrɔn de. Ale tɛ sigi, i ba fɛnɛ tɛ sigi la. Ma sini bɛ wari di ne ma ne bɛ taa yiri san. Fini minnu b'e bolo. E ma tila olu donni na dɛ. Olu kɔrɔla bɛɛ y'olu ye. E mo e ye fini san o don n'an kɔrɔ. Hali olu ma don. Ne m'o don ka taa baara la kɔrɔ. Mimi. I tɛ ɲɔgɔn k'i kɔrɔkɛ wele a wula sera halisa a ma na. A bɔra. A bɔra a mɛnna depuis. A t'a wele. Mimi t'a wele. Filɛ dɛ denni o i t'i hakili sigi cɛko la ba. I hakili sigi. Komi a bɔra depuis sɔgɔma. I bɔ ne la. E de b'o fɔ ne ɲɛna.
Ma to wuli ke. To ko che ko e ko ba che ko. Abe po ye mi ne fere de na so ngone ya no. Ni e kolokole ki ni na nde ni ngakele kele. Ala te ka amma ko nyana bo. Nwele de nyenye. Ata wole mimi ta wole. Ate wole mimi nga telephone. Ma ye telephone ni do. Ne ka telephone tere. Me ne be wardi me be credit sanga ka ko na te wole ala ya no. Ete ni so ndo. Eta do. E fe ko ne be bagama. Ne te bagama. Ne te bagama wallahi. Ma wale ma e be ga ni minye ma ni te ko ge tere ma. Muso yɛrɛ bɛ se ka juguya tan ko waliden de don. Ko ŋo fɛn o fɛn man di ye so in kɔnɔ yan. Tonkɔba in. Sɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ dɛ. Ne bɛ fan dɔ fɛ. E b'i pan ŋalaki ka taa fan dɔ fɛ. Ma ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna. I ye wolomuso de ye wa denmusomanin de don. Ne baatara di. Ne ka den woloko kuma o ye dala kuma ye. Ha? E a nana cɛlasigi de la n'i ye juguya k'a la Ala b'a sara i ta la. Ayi a tɛ sara ne ta la. Ne ŋaniya ka ɲi. Ne ŋaniya ka ɲi o. A tɛ se ka sara ne taw la o. Nin denni kɛ. Ne yɛrɛ de bɛ fɛ a ka taa dɛ. Muso mun ka di Burama ni mun ye kɛ. A k'o furu. Ma ni e ye nin data kɛ i ye ne ka adamadenya de don bɔgɔ la wa ma ne tɛ yafa i ma deni ma saya la walayi. Ni e ye nin kɛ ni ne taara n cɛla la n'o ɲɔgɔnna sara la ne da dun. N'a tɛ sara i la sa Mimi ne ŋaniya de ka ɲi. N'i tɛ fɛ a ka sara ne la ka na juguya k'a la. Ayi ne man jugu a ma o. N b'a bilasira de. N b'a bilasira de. Ne man jugu a ma. A yɛrɛ b'a dɔn ko ne man jugu a ma. Mais ne b'a bilasira de min kɛ o de man d'a ye. O de la u b'a fɔ ko ne ka jugu. Juguya tɛ o. Ne bɛ fɛ a ka ɲa de. Ma ese ye tan ɲɔgɔnna ya. O man jugu yɛrɛ. A man jugu. Ne ka bɔ nkɔrɔ. Baatara di ka téléphone minɛ. Wuli ka bɔ nkɔrɔ. A tɛ la ka bɔ nkɔrɔ. Mɔgɔ muru bali. Nin ye kɔlɔkɔlɔ ye. I b'a fɔ k'i bɛ denmisɛnnin ladilan ka sira ɲuman yira la. A b'a fɔ k'a tɛ ko ye ko fo ale ta. O molobaliya ne tɛ jɛ n'o ye. N'i tɛ ɲɛ a kɔ kɛ i b'i ka minɛnw ci ka bɔ ne ka so kɔnɔ i bɛ yɛlɛma kɔɲɔmuso tɛrɛjugunin ka so kɔnɔ yen nɔ. Nin ye kɔlɔkɔlɔ ye. Papa. Enggak. Mumbi. Mungkira. Papa. Papa. Mune kira. Ita tunga lafiya wa. Nsigani no atunga reposer ala na kira kama. Ni joro la de. E dugu klara dingingi alsa imana. Nugu ebine sone no fe wa we be bien no fe. Ne munege. Adubendima. Papa. Ibe quoi? Bintu ne ma fɔ nge ka ne to ye dɛ I tɛ se ka n to yen dɔɔni n ka lafiya wa est-ce que I b'a kalama k'i bɛ ne de fɛ yen I b'o kalama wa I bɛ ne de ka du kɔnɔ ni ne ko 1 e b'a fɔ 5 ni ne ko 2 e b'a fɔ 10 Bintu e fɛ ne ye mun de ne ma fɔ n ko e kana to ka ne ma sɛnɛ la ha Bintu Bintu ne ma sɛnɛ la Bintu ne ma sɛnɛ la ne ma fɔ n kana to ka ne ma fɔ n kana to ka fɛn kana tun da Bintu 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 e bɛ ka ne dakɔrɔbɔ da Bintu Bintu
Bintu e fɛ ne fila de ya Bintu han Bintu e fɛ ne fila de ya Bintu han e fɛ ne fila de ya e fɛ ne fila de ya Bintu Bintu e fɛ ne fila de ya Bintu e fɛ ne fila de ya ni bi ka mun bala la I b'a kuta kɔnɔ ne bɛ kuma I bɛ kuma fa de b'i la bon an bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ni dugu jɛra ni ye nin kuma mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da fo k'i sa I t'a la ka ne ka nin kuma mɛn dɔw la kɛnɛ de y'i kɛra ko ne de kɛra Ayi foyi. Mun sɔrɔ? Foyi ma ne sɔrɔ. Sɔrɔ ne donna so kɔnɔ de courant kun fagalen don. N ko n bɛ courant mɛnɛ dɛ. Ne sen ferekera fili la ne binna. Ayi tiɲɛ fɔ n ye. Ko ne cɛ min bugɔ dɛ. Ala. N sen ferekera fili de la. Ayi ni ko kɛ kɔni ye sɔrɔ a bɛɛ ne ka ko la ni ne ye. I bɛ yafa n ma kan. Ayi. Ka charge labɔ yan. Na ka charge labɔ yan. A ka ɲi sa a ka ɲi. A tiɲɛ fɔ n ye sa n'a sɔrɔ mɔgɔ de seri ma tiɲɛ fɔ n ye. Mun de kɛra? N'a duguna sa Ala kama tiɲɛ fɔ n ye sa. Mɔgɔ ma se ne ma. Ne sen ferekera fili de la. Ɔ den de ye furakɛ ta. Ne yɛrɛ de ye furabilennin k'a la. E mɔrɔ nin juguyara. Han? I yɛrɛ ɲɛ kun bɛ ci fu. I fo han. Nin gɛlɛyara dɛ. A ka ɲi. I jɔ n ka a lajɛ ni a ka ɲi sa a ka ɲi. N bɛ taa ka na I y'a faamu. Ka segin ni ɲuman ye. Bura. Ouais, je vrai. Ouais, tiens. Bi ne yɛrɛ taara l'exé fɛ yen. L'exé quoi? Aw ka l'exé kɛ. Tiens, je vrai. Tiens. Bi ne bon e b'a dɔn bijou ko in de don. Ne taara ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna bon n ka an m'a fɔ n k'a ka dɔ in labila n ko mais n ko a kun ka d'a ye a ka sira d'an ma an ka se ka bijou ladon ka fara dɔ in kan. A ko non. Ko a da y'an ja k'an bɛ se ka muso ta fo 100 ko mais k'a tɛ don ale fɛ yen. Je vrai. A ma foyi wɛrɛ bɔ a la o kɔ. A y'o de fɔ a ma foyi wɛrɛ bɔ a la o kɔ. Cɛ I b'a kalama cɛ chance kɛra I la. Han? L'exé ka I sigi a ka nin kuma foyi ma ta a ma foyi foyi f'e la. Foyi. Cɛ a ye ne gɛn bi so kɔnɔ han. Ne taara a sɔrɔ de Bintu kɛlen don ka tanti bɛ finiko la. Bintu fana bɛ k'a ka fini ko a ka côté la tanti fana bɛ k'a ka fini ko a ka côté la. K'i ban ka tanti ka fini nɔgɔ minɛ k'o fara a ka fini nɔgɔ kan. Bon tu vois. Bon ne taara ko n bɛ taa Bintu corriger o bɔra ne kama tuguni k'a bɛ ne bolo. Bon y'a ye ne ye nin de fɔ muso cɛ muso furuta tɛ fili sa ni kɔni nin tɛ pas pagadi. N'i kɔni ma ɲɛ k'i b'i cɛ fɛ I b'a mansaw fana de bonya. A jumɛn hali b'i cɛ ka sokɔnɔ wulu I kan k'a bonya. Voilà. Mais n'a fɔra k'e yɛrɛ bɛ taa ka taa mansaw bɔ ɲɔgɔn na. N tɛ kuma yɛrɛ f'i la cɛ ni bijou. Cɛ an ye suguw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka cɛ. Ne nana so fo 3h moins. Non ka cɛ o kelen don sa. 3h moins ka cɛ an ye restaurant ni hôtel don ɲɔgɔn na cɛ. Voilà. Ne nana ka na subagamuso nin sigilen sɔrɔ ɲɛ. A ma sunɔgɔ. A ma sunɔgɔ walahi bilahi. Nin b'a yɛrɛ fɔ. Ma ɲɛ nin bugɔ han I ɲɛ tɛ ɲɛ yɔrɔ la fo k'a tigɛ bilahi. N ye n yɛrɛ di nin. Bura ko k'e y'a kɛ cogo di? N y'a corriger. Corriger k'i sigi k'i fɛn fɛn. C'est ça o de ka ɲi. K'a bugɔ. Mais k'a bugɔ de don. Fo ka n tigɛ y'a yɔrɔ tigɛ fɛn bolo. Ouais. Ne bolokurun dɔ d'a ma non. Non Bura. A yɛrɛ fan bɛɛ kɔli. N wulila sɔgɔmada na ɲɛ b'a fanw na kɔli. A bɛ taa yɛrɛ ma. Ɲɛ kɔ don dɔrɔn ka lajɛ. Donc e bolo k'o ye ka cɛkisɛya ye.
e bolo k'i filɛ ka ko ɲumanba de kɛ nin ne tɛ jaabi parce que e dafalen tɛ parce que e yɛrɛ tɛ mɔgɔ e tɛ hadamaden yɛrɛ e yɛrɛ nin tɛ ka manamanakan don i tulo la k'i bɛ ka min kɛ ko ɲuman don n'i bɛ hasidi ɲini dugu kɔnɔ n'i b'i jugu fɔlɔ ɲini nin cɛnin de Mamadu ne tɛ e lamɛn sa e tɛ ne lamɛn o e bɛ ne lamɛn parce que e tɛ nafigi ye dɛ c'est à dire que e tɛmɛna nafigi la quoi e bɛ ka min kɛ nin ye nin ye hasidiya taamasiyɛn ye Bura sabali i ka waliden to yen waliden cili da n'i tɛ mɔgɔ fɛ kana na sɔn da la sɔn min t'a sɔn kana na jogojugu foyi ta k'a da la au moins n'i t'a fɛ yɛrɛ a to yen ten quoi kana na baga ma k'a ci fu kana na to ka baga ma ka to ka fɛn juguw k'a la c'est pas bon ni ne ma nin kɛ a bɛ taa so cogo di a bɛ taa so cogo di tɛ sabali koyi taa so di ni bɔgɔli digila la ou ni fɛn digila la wala a bɛ taa so a bɛ taa hali mɔgɔ t'a fɔ a ye ni ne yɛrɛ ye bi k'e bɛ ka waso ko k'i y'i muso bugɔ f'i bɛn'i sigi kɛrɛ cɛ sɔrɔ n y'a bugɔ de fo ka kɛ e min filɛ n bugɔ e t'i yɛrɛ di muso ma k'o bugɔ f'e bɛn'o sigi kɛrɛ ka to ka yɛlɛ bɔ a kun yɛlɛkolo c'o la fugariya yɛrɛ tɛmɛna nin kan nin ye miiribaliya de ye nin ye miiribaliya de don wallahi bilahi miiribaliya de don e bɛn'i sigi gɛrɛ na k'o kuma fɔ e yɛrɛ kan ka maloya kuma min fɔli la et puis n'a ye ko k'i la k'a bɛ cɛ ma a ma foyi k'i la ka baga ma ten dɔrɔn k'a bugɔ sabali mais e ni ala cɛ 3h du matin o kan ka muso yɛrɛ sɔrɔ a mun na 3h du matin kan k'e sɔrɔ kɛnɛma cɛ i daminɛ ka bɔ mɔgɔ da la sa non ni gingi b'i bolo a bɛ fɔ di gingi b'i bolo cogo di gingi dun tɛ dɔwɛrɛ ye subaga fɔ kɔ o ye sunɔgɔ ayi cɛ 3h du matin o kan ka muso sɔrɔ a mun na o kan k'o sɔrɔ 3h ye sɔrɔ 3h ye ne sɔrɔ n ka ciw la bi a ye sɔrɔ a cɛ e ma fɔ cɛ de o k'a ye sɔrɔ dusu fɛ cɛ de 3h kan k'e sɔrɔ yen o kan k'e sɔrɔ yen mais droit bɛ cɛ bolo ka muso joli furu dɔrɔn bɛ cɛ bolo ka muso 4 furu naani pinɛ segu kelen nka cɛ n'a dɔn naani pinɛ segu kelen nin filɛ nin bɛ k'i bila mana nin b'a si kɛ tan tɔ a tɛ muso ni muso tɛ nin bolo a tɛ muso furu ko t'a kɔnɔ a tɛ se ka muso furu a yɛrɛ ye yɔrɔ de ale tɛna don da la yɛrɛ ale fana bɛ k'e k'a ɲɔgɔn ye e laban e bɛ juru tigɛ nin denni kelen nɔfɛ ka dɛsɛ jɔ walahi mɔgɔ i t'a dɔn k'i b'i ja fo ni goya don sera ko mɔgɔ t'a dɔn ko sogo kalamani bɛ baara la f'e k'i da yɔrɔ sogo kalamani ye yen ne choix ye nin tɛ ka kuma kuntan f'i ye ne t'a dɔn i bɛna sogo kalamani ni mɔgɔ comparer cogo o comparer i b'a dɔn quoi Mamadu filɛ tellement que ale bɛ fɛ ka kɛ silamɛ ye diyagoya la silamɛya tɛ karaba o nin ye silamɛya de k'a fɔ ko i ka n'i muso tɔɔrɔ o ye silamɛya don silamɛya tɛ est ce que mɔgɔ yɛrɛ kan ka tɔɔrɔ ta ka ɲɛsin muso ma k'a sɔrɔ a ma fɛn k'i la a m'i neni a m'i suru ko parce que e t'o fɛ dɔrɔn e tɛ fɔ k'o y'i ɲɛ la e yɛrɛ k'a jateminɛ ni mɔgɔ yɛrɛ ye nin kɛ e la ou bien k'a kɛ e ka mɔgɔ la a bɛ diya i ye an ka exemple yɛrɛ ta mɔgɔ ka nin ta bi i dɔgɔmuso min b'i bolo so in kɔnɔ cɛ dɔ ko o ka furu cɛ dɔ ma o ka tile k'o bugɔ k'a sɔrɔ a ma foyi k'a la walahi n'o kuma fɔra e yɛrɛ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ wuli ka taa biya kɛ o ye k'a tile ka bugɔ donc ko min tɛ bɛn e ma dɛ kana n'a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na i b'o de da i ɲɛkɔrɔ k'a da i ɲɛkɔrɔ yala ni nin kɛra ne la a bɛ bɛn ne ma ni yɛrɛ y'a ye sisan nɔ a tɛ bɛn e ma kan'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la Bura ni ne ko ko Mamadu ma yɔrɔ in nege bɔ ne la n ye nkalon tigɛ i b'a dɔn n'an yɛrɛ nana an sigi an ka baro sɛbɛlama la waati Mamadu bɛ na n'a ka silamɛya baro dɛ minnu kan ka fɔ misirila la dɛ mais an bɛ misirila dɛ an bɛ gɛrɛ de la n'an bɛ gɛrɛ na ne fɛ gɛrɛnadenw kan ka u ka kungo min b'i kan i kan k'a ta k'a fɔ i gɛrɛnaden ɲɔgɔn ye pour ka se k'i bila mais ni kungo bɛ ne da la au lieu que e ka ne bilasira e fana bɛ tugu o muso nɔfɛ ka ne to e m'a fɔ ko ni kungo b'i da la a ka kan an k'i bilasira voilà ne bɛ ka min kɛ nin ye o jumɛn e man kan ka bɔ ne kɔ kan ka e kɔni e bɛ ka hali n'a sɔrɔ i jɔ ne man kan ka bɔ e kɔ kan hali n'a sɔrɔ i bɛ nkalon kan nkalon ne kɔni tɛ nkalon kan ne bɛ nkalon kan nkalon bɛ min nin ye tiɲɛ de nkalon bi n ka jɛ ne laban bɛ aw nɔfɛ yala dabila n'o tɛ walahi aw bɛ wusa ni ne walahi i den min b'aw kunna n'a m'a bila bilahi aw laban bɛ nimisa ne de y'a fɔ a b'a bolo dɛ fɛn t'a la nimisa ye jumɛn ye ne b'a dɔn nin bolo wa n'a sɔrɔ wari t'i kun i tɛ se k'i jɔ i ni ko min bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se k'i jɔ n'a ka fɛnw ye ou i tɛ se k'a ka fɛnw ta en charge bientôt yɛrɛ n ka cɛ n bɛ mobili dɔ ɲini ka di bisu ma a banna
ni gɛrɛsini dɔ sɔrɔ dɔrɔn n b'o ɲini ka d'a ma I ɲɛ bɛ ko in na dɛ ne ɲɛ bɛ solution min na la n'a gɛlɛyara i ko n ba yɛrɛ ko ten ko ale m'a fɔ k'a tɛ furu ko mɛ k'a tɛ don ale ka so de ni luwanse taara kɛrɛfɛ a bɛ to yen nɔ kɛ a bɛ to yen Bamananw ka kuma don nin bɛɛ bɛ bɔ gulo la min ta a bɛ sɔrɔ a la a yɛrɛ ka du aw dɔ bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la k'aw lafiya ne se ka du dɔ bɛ yen du filanan awɔ n b'o fɛn pali sisan an ka jɛ n b'a papiye bɛɛ kɛ bisu tɔgɔ la a banna an b'a bila an b'a di kuma tɛ o a bɛ yɛlɛma yen a tɛ se ka kɛlɛ ko la a tɛ se ka foyi o bannen de ne bɛ taa parce que an ka nin kuma ninnu cɛ nin to yen nin ka taa n'a kungo to ɲɔgɔn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ c'est comme ça Bura i b'a dɔn dɛ ne bɛ ka ko dɔ lakɔlɔsi Mamadu la est ce que an ɲɛngoya tɛ Mamadu la ouais an bɛ ka mouvement min kɛ i b'a dɔn ale ni go a tɛ go sɔrɔ a ni go tɛ bɔ foyi bon donc an bɛ ka minnu sɔrɔ an ni minnu bɛ ka yala c'est un problème pour o de bɛ ka digi a la voilà mais mɔgɔ i kɛra cogo cogo n'i sera ka na karisa bon an ye dɛmɛ aw ka dɔ ɲini ka diya an ye nin kɛ ka na silamɛya la o fɔra o banna a banna a b'i dɛmɛ mais e bɛ se ka na cogo di ka na fɔ k'i b'an kɛlɛ o kan fɛnɛ non est ce que o ko kɛta yɛrɛ ne dabali bɛ ban Mamadu la quoi mais il y a pas de problème n'o de fɛnɛ ka d'a ye n'a bɛ fɛ an ka taa n'o système de ye problème t'a la an fɛnɛ b'an ka journaux kɛ côté la an fɛnɛ côté b'a la a banna voilà o de don ne kɔni ɲɛ b'o de la cɛ ko tile ma gan ee cɛ ne yɛrɛ so yɛrɛ nege foyi tɛ ne la bi walayi jo wɛrɛ bon an ka jateminɛ kɛ hali n'a kɛra an bɛ taa munumunu yɔrɔ dɔ la bon ça dépend hali ka te sigi quoi ka te de sigi a d'accord Jara awa basi t'i la awa Jara Sangaranga a kɛra tile 2 ye dɛ ne yɛrɛ fɔra i ko o don ko ayiwa i k'i kun bɔlen don Jara ayiwa i bisimila saha Jeliba n'i y'a ye n ser'i ma yan nɔ a tɛ Jeliba ne lafiyalen tɛ n ka du kɔnɔ bi dɛ ka sababu kɛ muso Rokiya ani i yɛrɛ denkɛ diɲɛlatigɛ gɛlɛya foyi tɛ yen u ma min ta ka dennin sɛgɛrɛ kɔɲɔmuso in Bintu u ye gɛlɛya suguya bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ bi ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn Rokiya bɛ ka fɛn fɛn ɲini ne ka du kɔnɔ bi Jeliba o ye ne kɔnɔ gan bi dɛ k'an kɔnɔ gan k'a gan i b'a fɔ ko tasuma kimi de bɛ kɔnɔ ka sɔrɔ n ma fɛn kɔni yɛrɛ dun n y'a bila minɛn o minɛn da la a m'o si faamu n yɛrɛ ser'i ma sa i ka kuma i k'i denkɛ wele i ka kuma n'a ye n'u ma sabali u ka den to yen n'u ma den to yen wa Rokiya ka furu b'a da fɛ dɛ ni den kɔni furu sara Rokiya ka furu fana bɛ sa ne yɛrɛ ni bɛ jɛ Rokiya n'i ka muso don dɛ ne n'i ka muso yɛrɛ don a man di n ye hali n ka lɛrɛ ka kɔ nka ni dennin furu tiɲɛna ne muso Rokiya a fana furu bɛ tiɲɛ i y'a mɛn i b'o kankari da ye ne m'a f'i ye n ko don ko ne fɔra i kɔ so wa i y'a fɔ ne kun ta ko k'i ci min i b'a dɔn wa ayi ani ne taara fana n ye fɛn min fana ye Jara ne tɛ n dogo i la dɛ n b'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna
denkɛ bura a terikɛ dɔ b'a kɔ fɔlɔ mun n'o ɲɛf'i ɲɛna a terikɛ dɔ bɛ tugu a kɔ kuma bɛɛ ani yew ye ani burama dun Fimani tɛ ko aja kulubali wa ou bɛ jumɛn ne ma fili ko Buwajan kulubali e k'i tuta dɔ tɛmɛna ni na o don malankolon a tɛmɛna a ma foli kɛ ne y'a lajɔ Jara i ka du ciba tɛ maa fila ye maa saba tɛ a se b'a la na nin fɔ ye dɛ ani bura bɔra ne fɛ o don ko ne k'a lajɛ dɛ jeliba e y'an fa ka jeli ye a lajɛ dɛ e b'a dɔn muso min dira ne ma ne n'i ka muso tɛ a bɛ tan a donna tan saka ka jan burama ka surun kuma kalalama foyi t'u da k'ale yɛrɛ de ɲɛ bɛ dɔ de la dɛ ko de ka da ale yɛrɛ ni kun ye wa a terikɛ in de bɛ k'a bila o la fana ala e k'a to tan terikɛ in tɛ fana sen b'a la dɛ n bɛ kangari da terikɛ in fɛ n tɛ se kangari da terikɛ in fɛ mais ni terikɛ in n'a ma sabali n'a ma dabɔ ne ka du kun kuma la ni bɛ taa n b'a bon kɔrɔti la a bɛ kɛnɛmala ɲininkali kɛ k'a to so nin ko in n bɛ fɛn k'ale la ala n b'a fɔ a terikɛ dɔ wɛrɛ tɛ n tɛ dugu la dɛ n b'a fɔ a terikɛ yɛrɛ ye an ta k'a kɔni m'o nɔfɛ yala dabila i hakili la i buramuso in ka sigi so kɔnɔ cogo min na ɲɛ t'a la mais min ye worokiya fana ta ye o don e ma taa sɔrɔ a ɲɛda bɛ n'a bolo bɛ jalaki-jalakilen don wa Jara worokiya fana a ɲɛda n'a bolo bɛ tigɛ-tigɛlen don ne y'a ɲininka cogo cogo mais ala ni denni ma sɔn ka tiɲɛ fɔ ne ye ne kɔni b'a dɔn n'i y'a bila ne kɔni b'a dɔn u y'a bugɔ n'u jɛlen t'a la k'a bugɔ a bɛ bali na denni fana tɛ kuma a tɛ kuma walahi fɛn bɛɛ bɛ k'a la ne bɛ denni hali depuis a nana don min na n'i y'a yira ne la ne y'a dɔn ko nin a bɔra du min kɔnɔ muso in maralen don a maralen don et puis e y'a ɲini sira min fana fɛ i teri den o ka ta k'a di e ma a sira ɲɛnama fɛ koyi ne bɛ denni jurugu sɔrɔ koyi ala Jara bɛ kitinen ni denni cɛ ne bɛ denni ka ko la bi an buramuso in ka ko la bi ne yɛrɛ b'a la sini e Jara bɛ min na ne b'o la bon ne de kɔni bɛ jeliba n bɛ kuma kelen f'i la bi sen fila bɛ duguma mɔgɔ t'a la binbaga dɔn o tɛ tiɲɛ ye a bɛ k'i na den filɛ a bɛ k'i ɲɛna o a tɛ k'i ɲɛna o hali ne salen kɔfɛ ni muso kelen nin bɛ to ne ka du kɔnɔ siga t'o la ni Burama ko k'a tɛ denni fɛ wa n bɛ danga cɛjugu don a ma se danga la a ma se danga la n'a ma se danga la n'a ma to denni kɔ ayi a ma se danga la a ma se danga la e fa de a kɛra cogo cogo dutigiya tɛ kɛ ten Burama bɛna ne bolo bɔ n t'a kɔrɔ n y'a faamuya jigiya min bɛ ne ni n fa cɛ ne de b'a dɔn jigiya min bɛ ne n'a fa cɛ ne de b'a dɔn n'a fɔra k'a fɔ ko o suma ko duguma aw bɛna ne ka jigiya o jigiya n'o balima bɛ ɲɔgɔn cɛ k'o tiɲɛ o tɛ kɛ n'Ala sɔnna ma an m'an sew kɛ an m'an sew kɛ i y'a mɛn n'a fɔra ko dutigi ka ban e de bɛ kɛ sabalibaga fana ye ne bɛ sabali nka i k'a wele ka kangari da ye n'Ala sɔnna ma o bɛ kɛ kangari da ye o tɛ bila ka janya n'a ma i bolo fila don den in kɔrɔ a ka bɔ a ba kumakan kɔfɛ ani terikɛ jugu in dɛ o fana b'a la e ka terikɛ in dɔn ne ma ala n'i y'a ye i ye ale bɛ ka ne ka du kunkan kuma fɔ ale fana bɛ kɛnɛmana kunkan kuma ɲininkali kɛ mɔgɔ la n dalen b'o la n b'o kɛ min ye n tɔɔrɔ hali ma tila an ka kuma la dɛ a b'i kan to Burama an ka wuli an ka taa aw de fi ma i ma se ka a jalamaden kari ko cɛnin in damu n ko n bɛ wuli wagati min na k'an ka bere ta o y'a sɔrɔ a ye fiɲɛ duuru ka ban n'a bɛ kɛ jeliba min na o tɛ ne ye dɛ i kun kan ka wuli o tɛ kɛ ne ye dɛ u bɛna wuli suta a somɔgɔw bɛna wuli suta ka taa n'a ye n'Ala sɔnna ma Jara n y'a bɛɛ ni min kɔnɔ de bɛ ka mɔgɔw ka furu tiɲɛ ka mɔgɔw ka teriyaw tiɲɛ k'u ka balimaw tiɲɛ ni maa jugu donn'i ka du kɔnɔ n'i ma fɛɛrɛ ɲini a la a bɛ ka du ci koyi a b'a ci dɛ a b'a ci dɛ a b'a ci dɛ nka e ta in tɛ ci n'Ala sɔnna
yɛrɛ sɛgɛ o la e kun b'a bɛɛ kɛ Burama kun ayi a ka ɲi ale ta bɔlen ne don kun ye dumuni dɔ kɛ o a ka ca dɔɔni n bɛna so fɛn baden nin fitinin dɔrɔn nin ne ta ye n bɛ mun kɛ n yɛrɛ n tɛ kuma Burama yɛrɛ terikɛ ni min bɛ ne yɛrɛ dalen b'o la yɛrɛ o de dan ya terikɛ ni cɛni Sulemani kolomamisɛnnin o kɔni o den sabatilen Mamadu nin ja ya ala ale kɔni kaɲi ale kaɲi yɛrɛ n'i sɛgɛnnen bi ale de bɛ kini den quoi ka wala ka Burama ka taa fan wɛrɛ fɛ tellement maa ladamunen don a bɛ maa taama ɲɔgɔn bɔ n'a ma jɛ sa mais i y'a fɔ cogo min na n y'a farafasiya jeliba n bɛ taa n bɛ wuli ni ala sɔnna n bɛ taa dugu kɔnɔ n sigima dɔrɔn n yɛrɛ bɛ na i fɛ yan n famara ka n bolo don jalo tɛ bala jamana in ko tɛ wa a bɛ nɔgɔya inshallah ala sɔnna ma n y'a f'i ye cogo min na ala tɛ bila ka jɛ ni ala sɔnna ma n wele n bɛ kuma n'u ye o bɛ diya ye kosɛbɛ ayiwa n'ala sɔnna ma jara ba ala o ni worokiya ma sabali Jara sɛgɛnna sa dɛ fo ka Jara tɔ surunya Ça va? Ouais. A kɛra cogo di? Cɛ nin ci ka teli dɛ. Mun bɛ yen? Bura. Depuis kunu polisiw ye Bura minɛ ne ko n bɛ taa fu fɛ yen nɔ. N ko polisiw y'a minɛ a somɔgɔw ɲɛna ne sigasigara quoi. Ko polisiw k'a minɛ wa? Polisiw ye Bura minɛ. Ko mun na? A ye mun kɛ? O to yen nɔ ba ye a ye min kɛ o to yen nɔ. Ko to yen cogo di? A ye mun kɛ ni polisiw b'a minɛ? Mamadu n'i ka ko de ka ca ye ne ko polisiw ye Bura minɛ i ka taa fɔ Bura somɔgɔw ɲɛna. E tɛ se ka taa f'u ye wa? Cɛ bɛrɛ yɔrɔ i tɛ cɛ filɛ nin ye i tɛ kuma ɲɛnama de fɔ quoi i tɛ b'a dɔn i tɛ kulonkɛ dabila ko dɔ bɛ yen olu tɛ kulonkɛ. N bɛ ka sɛbɛn f'i ɲɛna ko kulonkɛ o mun kulonkɛ koyi. A bɛ polisiso la. A bɛ polisiso la. A b'u bolo yan. A b'u bolo. Ne tɛ taa f'u ye dɛ n yɛrɛ bɛ taa lajɛ ka sɔrɔ ka taa f'u ka mɔgɔ ye. Est-ce que Mamadu kunkolo ka kɛ na i cɛ bɛ polisiso la k'i ka taa fɔ somɔgɔw ɲɛna i bɛ tila. Non ne wala ne ka kɛ nɔ walayi. Chef, donne un appel. Bonjour, bonsoir, ça va? Ici. Alors, on met là la 5 là après quoi. D'accord, je vais en faire une chima, ok? Merci. Oui, ça va? Bonjour, chef. Bonjour. Ne tergue dɔ de don. Nana ka na lajɛ. N terikɛ a tɔgɔ? Burama Jara. Burama Jara. E terikɛ tɔgɔ? Burama Jara. Burama Jara. Awɔ.
Sergent! Viens. Ouais, chef. Et il y a qui va aller péter une dôme de drogue à faire là. Oui. Un dôme de nous faire. Ah, ouf là, dégaine. C'est pas lui. N'était abonné de mon machine. N'était Wallah, il était. Wallah, il n'a pas de il t'aime. Wallah. Tiens, n'était. Non, n'était chef. Et allez, Wallah, il était. N'était chef. Arrête de me mon machine. Ah, n'était. D'accord. Allez-y. Donc, il en a voir de quoi. Il en a oh, ok. Et visiter est reconnu comme qu'elle a donné. Là, il veut 2000 francs. Il va visiter. Et quand on prend 2000 francs, il arrangement de visite est maintenant. 2000 francs, il va visiter. Nous, tu as déjà. Visiter est maintenant. Il est 13h passé. Visiter d'un matin. 10h, 11h. RK. Ok, attends, agent et la taille qu'il a donné. Agent! Sergent! T'as donné, comme on attend quelqu'un voir pas. Nia. Alors, quand il va aller dans ce rap, là, il va aller voir pas. Allez, il sera écoutez. Ouais. Mais il a dit, on se nous blague ça. Voilà, on va pour ce troisième, on va visiter Kemenan. Pour ce troisième, les gars, moi, je n'aime pas ça. Et on pose une alternative en train. Une alternative. Mamadou. Hein? Akara joli. Ndi na tuko korele. Mume. Awo. Vraiment. Anya posa. Mune bi, mune kelembi ake boy. Polsu de vraiment. Jeli ofi. Ay munge. Aterge berende na nafoni. O te mo yelo mai kete. Bro mo bisika doni wala kula kujmana. Aya fone ne ra kuma dala ko. Na ne yɛrɛ de wulila ka taa polisiso la ka taa Burama sɔrɔ yen. E yɛrɛ ɲɛkisɛ y'a ye. Ne y'a ye a bɛ polisiso la. A sigilen don wa walima o y'a datugu. A b'u bolo yen. A ye mun de kelen kɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn. Ne taara sɔrɔ yen ko ne bɛ boli joona ka na kuma f'i ye. Ne yɛrɛ dabali banna ne t'a dɔn a ye fɛn fɛn kɛ. Nin balila ne la dɛ. Ne ko n bɛn'o de f'i ye. Bro bina mun ke ni fama ba mu ne nga kai akai siga posoro pro ni po dugono ngoy ateberbi ijonga jilba wule jilba kana ko mo wulu se ko blana wala Ngedera deh. Jadi baru kita telepon tak. Oh, halo. Jilba. Alci. Besua. Ite ferage iga nawa. Chigele no beno. Na. Awo na. Alaga jisma ka fura alaga nyuma boku ni gele bain ko na fura ko ngi soro bi o buta musa ka boko fe min tere ha ele tano gro buta du ko kula ko ka tamine ali dabal banku ide te bakal
Jara. Wa. Awa. Dilba. An sɔgɔma. Ba. Jara. Ba. Basi t'i la. Basi bɛ na dɛ. Dilba bi ta ma bɛ dɛ. Ne kolo ganan ka ma fɔ fɛn bɔli dun. Jara parce que e yɛrɛ ne wele yɔrɔ min na i ɲɛ t'a la ne ka kolifini yɛrɛ de filɛ na nin. N ko n bɛ don yɔrɔ min na koliji la dɔrɔn i ka. Ni wele tun ne wele siɲɛ fɔlɔ la n'i sɔrɔ filanan na ka sɔrɔ ka e ka sɔrɔ ka ta. I ma deli ka ne wele tan o. I ma n yɛrɛ bolilen filɛ nin ka na sisan. Basi tɛ yen kɔni. Ala sɔnni sɔrɔ ba ye. I den. Bura. K'a ye ko problème dɔ y'a sɔrɔ ko faamaw y'a minɛ. Bura. Mamadu de nana o fɔ ɲɛna sisan ko faamaw y'a minɛ. Tuma jumɛn? Ne bɛ nin kalama yɛrɛ ko a terikɛ ni malangolo in ne yɛrɛ ma dɔn ko o de kɛra sababu ye ka na ci fɔ ale ye ale ka na ci fɔ so k'ale yɛrɛ taara ka t'i ɲɛ d'a kan ko polisiso la ye. Ne kɔni b'a dɔn a mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ cɛnin kubalikɛ ka cɛnin walayi ka fɔ ko o de kɛlen tɛ ka taa burama don kolankolon la a bɛ ban. Jara. Vraiment ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min f'i ye fɔlɔ. Mais n'a fɔra burama ye k'a ka teri jugu ninnu to yen a k'a don yɔrɔ dɔn k'a bɔ yɔrɔ dɔn surtout muso taara ka d'i ma nin bɛɛ la i t'a dɔn i yɛrɛ bɛna min fɔ denmisɛnnin ninnu ka ko la Jara ni a y'aw se kɛ koyi. I se kɛ dɛ. Ne nin ko in kɔni nana kɔni nin bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɛ n'o tɛ a ko ka ca dɛ. Komi o tɛ basi komi e yɛrɛ dɔ filɛ nin dɔ bɛ se ko dɔ la dɔ tɛ s'o la maninfinya ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ e yɛrɛ min filɛ nin ye i bɛ dugu in ma ba caman dɔn i bɛ ɲɛdɔn ko caman na nkalon ma i kɔni b'a dɔn faama fɛ kuma ne tɛ s'a la n ma deli ka wuli a kɛnɛ yɛrɛ kan kuma tɛ n ka taa n ko n bɛ taa ko ni ɲɔgɔnna ko gɛlɛn ka ne yɛrɛ sɔrɔ ne de kun b'o de nin sa nka ne kɔni bɛna n jigi kɛ e de sisan komi i ni faamaw ka di an bɛ se ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka taa kun n'a kɛra cogo min na waasa a bɛ se ka n dɛmɛ koyi. Ayi n'o y'a mɛn n'Ala sɔnna ma. Se tɛ n ye dɛ. A mana kɛ cogo cogo an ka se yen n'an sera yen fana parce que a minɛla kun min na an t'o dɔn. A sariya dun bɛ cogo min na bi bi in na sariya tɛ kulo bɛ dɛ. Nka n'an taara fana. Ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka. A baw b'a kalama. I yɛrɛ ma se a ma fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ koyi. A muso dun. Ayi ma fɛn fɔ a ye fɛnɛ na n yɛrɛ jɔrɔlen don n t'a dɔn n bɛna kɛ cogo min na. Mais Jara ne bɛ to k'a f'i fana i kana to ka den danga i ma ne bɛ nin fɛn y'a lo dun quoi. Ayi n ma danga dɛ. Ayi i y'o dangali kɛ ka tɛmɛ o Jara i dusu mana bɔ cogo cogo i den ye den de kuma bɛ kuma la fɛn dɔw bɛ n'i tora k'a fɔ a dɔw bɛ a bɛ se ka to ka bɔ cogo dɔ la dɛ. O ɲuman min n tɛ ji bɔ n tɛ ji bɔ. N'Ala sɔnna ma. N ka ji bɔ an ka sɔrɔ ka taa. N'Ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ kɔni i jɔ n ka ji bɔ ne bɛ nin ko la ko la. Jara ko. Bisimilayi ne de kun ko ne de kun ye n denkɛ danga sisan a kɔni faamaw y'a minɛ ne kɔni fila wɛrɛ tɛ n nalen don n ye kuma jugu fɔ k'o ji bɔ walasa a ko ka ban pewu o k'a bila n'an taara dɔrɔn o k'a bila o ji bɔlen fɛ a ko ka kɛ kunnawolo ye. I yɛrɛ ɲuman tɛ juguman ye dɛ ni kun sɔrɔ bɛ de fɔ tuni ɲɛna n'a ka kamalennin ye k'a to yen a kɛra tugu a nɔfɛ n'a bɛ tugu ma fɔ a ka tugu Mamadu kɔ Mamadu de ma ɲɛ. Ne b'a f'i ye Kulubali denkɛ o taara ne fɛ yen don min na u ye min yɛrɛ kɛ ne la a don ni ne ka cɛmisɛnninw kun bɛ n kun b'u bila dɛ. Ne kun b'u bila u ka wulu kunci kelen tɛ maa ye o. N'Ala sɔnna an ka fɛɛrɛ ɲini nin na joona. An ka fɛɛrɛ. Sinon fanga tɛ kulonkɛ bi bi in na dɛ. Muso ninnu ta in an k'o to yen fɔlɔ. Ayiwa ne bolo an ka taa fɔlɔ an ka jateminɛ kɛ n'an y'a jateminɛ ni min bɛ yen a na f'u ye sabu n'an yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ a minɛla kun. Ne nin fɔra so in kɔnɔ bi o ye ferekelen ye. I yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ fɔlɔ a minɛla kun min na o de fɛ yen o de bɛ mɔgɔw la sera jɔrɔ. An ka fɛɛrɛ. An ka taa dɛ ne tɛ taa so bilen ka taa n sanji koyi. An bɛ taa sa o. Wala an ka taa. N'Ala sɔnna ma Jara. Allo. Monsieur. Allez. C'est bon. An mago bɛ ɲɛmɔgɔ la an ka komisɛriw la. An nana ci. N ko kɔni komisɛriya kɔni fanga la kɔni o tɛ ɲuman ye dɛ. A caman tɛ ɲuman ye dɛ. An denkɛ de b'a fɛ. Ayi a ɲɛfɔ a ye kana. Ala kɛ tɛ ne na.
le commissaire. Oui. Bon. Quand tu viens, 11h, commissaire. Voilà, voilà. Ah non, Ayo, langsung. Kunci. Awal. Konsep dari ini. Ok, você gata, tá gravita. A usar o conceito. Merci. Ndinga bibulu. Ndinga bibula. Oh, ana na kula. Komisar. Jara kuti. Ana kun jara adinge. Brahma. Donc amone ame ko aminela ya. Afaini fara jibani. Mais donc bondu. Biden ni kɔni y'a sere yan komisɛriya a minɛla i b'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ de kɛ nka an kɔni t'a dɔn fɛn kelen min don a ka kan denmansaw ni n'a ɲɔgɔnnaw kɛra an ka se ka na a nana ni fɛn min bɛ yen o de y'a nakun ye. Baasi tɛ aw denkɛ tɔgɔ Burama Ajamu Burama Jara cɛni belebeleba ye janjaba ye. Mais il est foutu. Non, à Sarah. Ah non, il vient à Sarah. C'est vrai. Avec on a le coach. Mais à Sarah, au moment. Joroba. Au dernier de la femme n'a pas d'homme. Amenez-la trop minée, cigarette colo. Le dernier de ce qui nous fait trop. Donc, il vient dans un bureau qu'on a dans le pas. Il doit aller. Ni quoi qu'un. Ah, vous l'avez ça. Maman, commissaire. Commissaire. Jean-Jean. Commissaire, la messe. Jean-Jean. Non, nous avons un bureau. Commissaire. Non, il a ta matinée non. Oh, tu vas pas oublier gata, il a oublié gata. Il a pas, tu vas pas il a pas. Il dit. Allez chef. Tu vas pas là. Allez dit. Tu vas pas là tout, il a tout. Il m'a dit, il a ça me dit. Jara, mon me faut faire ibi. Jara. Allez, faut faire faire. Jara. Jara. Non ça. Cokoroba harga sama. Bibes ini mana? Cokoroba tinggal tadi loh. Mau dulu bibes ini mana? Comment? Ça c'est du n'importe quoi. C'est qu'on est un monsoué. Nene yɛrɛ y'a f'i ɲɛna sisan. Nene y'a f'i ɲɛna cɛkɔrɔba in cogo y'a f'i ɲɛna sisan. I tɛ délivré. Est-ce qu'il est normal? Ancien combattant de don. An ka ancien de don. Donc i b'a dɔn olu tɛ kuma dɔw la o fɛn dɔw fɔ o tɛ bɔ a kalama. Sinon a b'an ka fɔ a y'an ka faamaw de. Ni aw sigilen aw bɛ minɛli la n'i y'a ye an bɛ da ka sunɔgɔ an bɛ fɛn aw de sɔnna o aw de sɔnna minɛli yɛrɛ fɔra sira min fɛ ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ ko n'i bɛ i bɛ fɛnw yɛrɛ faamu i kan k'a dɔn k'a fɔ a kan ka minɛ. Mais il m'a mis sur les nerfs. Mais est-ce que c'est normal mɔgɔ mana commissariat la min ka kuma ni denkɛ a minɛla na i bɛ sɔsɔ ko a ma minɛ aw de y'a minɛ a b'a kɛ a ma kɛ o est-ce que an b'o dɔn wa hali mun y'a bolo nous on travaille avec ça. Ils étaient deux personnes cɛni surumani kelen ani ale a ye saka mun fɔ an taara sɔrɔ tɔ kelen sigɛrɛti b'o de bolo u fila sigɛrɛti bɛ n bolo a tɛ e bolo mun b'a yira n na k'a fɔ ko aw fila bɛ. aw fila bɛ kɔni ni maa kelen kɔni minɛla k'a to yɔrɔ min na kɔni aw fila bɛ jama kan kɔni na k'a ye sa dɛ sabu aw fila bɛ minɛla ok aw b'aw ka baara de la o. Anw kɔni bɛ yan bɛɛ de kama. Siga t'o la. Ni drogue kun autorisera jamana kɔnɔ san ma sɔrɔ bɛɛ kɛra fatɔ ye. Drogue bɛ ta o. E m'a ye ni dɔw banana ka taa dɔgɔtɔrɔso la tramadol bɛ sɛbɛn u kun. Mais est-ce que tramadol a autorisé non? Quand tu passes à la pharmacie k'i bɛ taga tramadol san i b'a dɔn a tɛ d'i ma tant que ordonnance t'i bolo la parce que médecin de kan k'a prescrire non.
mɔgɔ kan ka fɛn ta i mago bɛ fɛn min na a ta waati la. dɔrɔgu yɛrɛ dɔrɔgu t'a la sɔn fɛn bɛɛ ma a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. aw denkɛ bi a tile kelen a misi kelen de yan an ka garbavi la tile 3 o délai de b'a bolo sinon an bɛ ka dossier monter k'a bila ka taa di procureur ma. fama a bɛ baara k'a la. commissaire ne yɛrɛ b'a ɲini fɛ b'i deli yɛrɛ de ne ko ne ɲamakala ye nka maa si tɛ maa si dɛmɛ tiɲɛni kan a b'aw jɔ fɛ koyi n'i y'a ye a y'a minɛ an bɔra nin kalama n'a tigilamɔgɔ tun ye min ta an t'a kalama ka taa fa dalen sɔrɔ ka taa ba dalen sɔrɔ ka taa muso dalen sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ k'o sɔgɔ ka fɛn dɔ fara a kun tiɲɛni ma na wa effectivement aw yɛrɛ y'a labɔ fɛn dɔ kalama mais ne yɛrɛ b'i deli i ka to i ka cɛkɔrɔba yɛrɛ wele ka n'i t'a fɛ n k'a wele ka na fɛn min b'a la a yɛrɛ k'a dɔn a denko la. non ne b'i deli. ne t'a reçoit ne ka bureau kɔnɔ delili ko tɛ ale tɛ reçoit yan ale t'a fɛn e yɛrɛ ka ɲamakalaya kama ani ka kuma basigi kama denkɛ ye an b'a labila nka a labilali a tɛ kɛ tan ka bɔ bolo dɔw a bɛ wolo sɔngɔ di. o de y'a to ne y'a f'i ɲɛna i b'a dɔn kun tɛ di kuntigi kɔ dɛ n'i y'a to n ka fa wele ni ne cɛkɔrɔba yɛrɛ wele n'o nana i kan ka min fɔ a yɛrɛ ɲɛna a bɛɛ bɛ fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ sigilen ɲɛna. a ma se a ka nɔ i tɛ taa ɲɛfɔ a ɲɛna ni ci ɲɛfɔ a ye mun b'a fɛ a b'a yɛrɛ b'a faamuya a b'a faamuya i tɛ la yɛrɛ de n'aw bɛ anw de kama aw tɛ dimi n'an dimina aw dimina sɔrɔ a tɛ a wele kan na a ye mun kɛ n'a seginna a ta fo ka a ta kɛ ne bɛ taa Jara voilà. Fama kuma na an den a jota la dɛ bura jota la dɛ bura minɛ ni fɛn min bura kun bɛ se ka tɛ e dalen sɔrɔ n'a ye nin fɛn in ta tɛmɛ foyi kalama a bɛ se ka t'e dalen sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ k'i bɔ a bɛ se ka taa baw ninnu dalen sɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ k'u sɔrɔ. i ma ci fɔ a ye i ma ci fɔ a ye jeliba. ayiwa commissaire ko ten i y'a mɛn mais i donna ale k'a fɛn de k'a mɛn. baasi tɛ cɛkɔrɔba aw denkɛ a minɛla sigɛrɛti jugu min na u 2 de kun don kelen bolila an ka enquête bɛ en cours an bɛ k'a ko ɲɛɲini an bolo ma d'ale kan fɔlɔ i denkɛ minɛna jeliba yɛrɛ ka ladamu kama a n'a ka mɔgɔ bonya kama an ko an bɛ denkɛ mɔgɔ to nka a tɛ ɲa fo a b'aw bolo bila o kun n'o tɛ a ka dossier b'an bolo ne yɛrɛ tun bɛna envoyer de i ɲɛ t'a la Burama Jara tɛ wa n'a kun taara yen a bɔlen a ma mɛn kaso la o ye san 12 ye donc cɛkɔrɔba mɔgɔ fagala bɛ joli kɛ dɔrɔgu min na o ma jugu ni maa fagala yɛrɛ o ma jugu n'o ye donc n'aw kɔni bɛ fɛ pour que ko ka nɔgɔya a y'aw bolo bila ko a ka te sɔngɔ di. a fɛn bɛɛ kɔni bɛ ne bolo o 100 ye jeliba tɛri ne yɛrɛ kɔni 400 bɛ se ne dun ne b'o fara kan o ka kɛ 1000. est-ce que vous deux là vous êtes normal? i jugu mɛn. kɛra te sɔngɔ di a b'o jɔ ko 100 tɛ 400 tɛ. o comme poursuit bɛ 100 de kɛ sirada la. e ɲɛ bɛ ne ka sirada la moi je suis dans mon bureau. ala ka yafa ne ma. ni 100 ni 200 tɛ petini tɛ bɔ kaso la yan. n'importe quoi. o kuma a ma maa fa koyi ko ala setigi kɔni y'i y'a minɛ. Sergent a ka ɲi. Sergent jeliba tɔw bɛ yen olu bɛ se ka mun sara o bɛ taa 2 millions 4 millions na e yɛrɛ de gasi kama ne ko a ka 100 ni 200 sara n'o tun tɛ n'aw ma 2 millions da fiɲɛ na aw denkɛ tun tɛ labila ni wari b'aw kun a y'a di ni wari t'aw kun a ye wuli a ka taa ɲini ninnu la wa. a ka ɲi yɛrɛ sɔrɔ kɔ an bɛ taa kɔfɛ an bɛ na kɔfɛ setigi y'a la an bɛ na.
Ayiwa ne fa se tigɛ ala dɔ bɛ kɛra ni sigi an kuma la na ne ti ka fila kura la de kulo bɛ na chef ne mun kɛ ni mɔgɔ sugu min bɛ na o hakɛ kɛnɛma kana to nin ka don yan bilen i kulo bɛ na n'importe quoi abusar wari dɔ ma sɔrɔ bi yan foyi ma sɔrɔ bi chef mɔgɔ ma na ne yɛrɛ bolo e ye dɔ sɔrɔ mɔgɔ fila min na taa crédit dɔ di mu chef wari ma sɔrɔ crédit dɔ bɛ c'est ton problème chef o ka gɛlɛn sa dɛ ne ko si yɛrɛ ban chef aw bɛ ka moto ta ka taa civilisation na ka taa ɲina crédit kɛ mun don abusar chef n bɛ taa fɔ kɔrɔbɔrɔ kɛ n k'a kɛ allez-y jugalani